Chérifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn ka yirala k'a fɔ kari o kari sɛbɛnfanato maladenw an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛ belebele nin kan bi su na maa ba 4 de b'an bolo o n'o ka hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ maa fɔlɔ o jɔn ye o tɛ maa dogolen Ismaila Fane mouvement jamana kanu Ismaila folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Bokile n b'i fo ka Tarawele fo i kɛrɛfɛ k'an ko débatteurs bɛɛ lajɛlen fo ka n ka président fo Elhaji Mohamed Sako mouvement jamana kanu tɔgɔ la ka mouvement jamana kanu tɔn bɛɛ lajɛlen fo an da bɛna don kuma min na Ala ka kɛ sababa ye Ala ka jamana Ala ka suma. I da maga sisan a ka association na mouvement jamana kanu mun ye président Elhaji Mohamed Sako. Voilà. Comment ça va l'association? Alhamdoulilah ça va. An bɛ baaraw kan comme mouvement do mouvement apolitique de do politique tɔn tɛ. Donc an bɛ rôle min jouer o ye société civile ka rôle ye an b'o de jouer kosɛbɛ. D'accord. Mais o t'a an bali ni ko gɛlɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ n'an bɛ se k'an da don a la an b'an da don a la. D'accord. Merci beaucoup. An bɛ profiter k'a fo kosɛbɛ puisque a y'a jira k'a fɔ ko su o su dimanche fɛ k'a b'an ka débat suit. Donc monsieur le président an b'i fo Elhaji Mohamed Sako. Donc an bɛ bɔ yen an bɛna docteur Ngolo Jara. Docteur folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. D'accord, n bɛ fɔlɔ ka aw fo déjà ka foli bila ka taa lamɛnkɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka tasi bila kɛ ka taa finitigilakaw ani civil minnu tora kɛlɛ nin na Ala ka lahara fisɔgɔ ma ni yan ye ani ka foli belebele bila ka taa Chérifu yɔrɔ parce que sanga ni waati bɛɛ jamana ko la n'anw mako jɔla a la a bɛ dayɛlɛ an ye. Sogodo. Merci beaucoup. Masawana Maître Koto Traoré, avocat barreau du Mali. Folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma Maître. Bokele ka Chérifula baarakɛla bɛɛ fo a muso fara cɛ kan ka an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ani an filɛjɛkulu Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ a filɛbagaw ka ca yen nɔ ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka maa ma ni tora Mali kɛlɛ in na ka fara finitigilaka kan minnu tɛ finitigilakaw ye an bɛ duwawu don kɛ ka ɲini Ala fɛ Ala k'u dayɔrɔ in sumaya et puis an b'a ɲini Ala fɛ fana Ala ka Mali Ala ka sumaya Ala ka se ka ta fanga ye Ala k'a di a marabaga ni jamana kɔnɔdenw ma. Merci beaucoup. Manana o tɛ maa dogolen ye donc Paris ani Bamako donc mun ye Soumaïla Berté analyste. Soumaïla vraiment merci beaucoup an ma nin wele waati o waati i bɛ na nin kɛnɛ belebele nin kan folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. N b'a fɔ fɔlɔ ko a ni su n bɛ n ka foli lase frɛrɛw ma minnu ni bɛ na aw ka nin débat ye ka animer su in na k'an filɛbaga cɛman n'a musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'aw ka chaîne président fo ka directeur fo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo foli kɔfɛ an bɛ tasibila kɛ ka se maliyɛn den fɛn fɛn tora ni kɛlɛ in kɔnɔna la finitigi ni civil an bɛ tasibila kɛ ka taa bɛɛ ma Ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu bananen don Ala ka kɛnɛya ɲuman d'u ma an bɛ dugawu kɛ diɲɛ yɛrɛ ɲagaminen dɔ bi an baara dɔrɔn tɛ mais Ala bɛ se ka lafiya lana cogo min na an ka jamana ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na. Merci. Merci beaucoup. Avocat Traoré Enfré Zana tigi folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ foli bila min ye an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati nin na donc kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Chérifula télé jabaranin kan ka se ka baro bolo da jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ka jamana kunkanko kibaruya la cogoya min na u b'a fɔ bamanankan na ko cɛman in cɛ bolo o ye tiɲɛ a bɛ fɔ tuguni ko diɲɛlatigɛ la cɛ tan bɛ ni dɛgɛ o dɛgɛ min ni cɛ i ta bɛ sɔn ka k'o la ji salasala ye bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye gɛlɛya min bɛ nin wagatinin na min ye an ka finitigilakaw ale ni minnu y'a ɲini k'u bɛ jamana tila u ni ɲɔgɔn cɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA ka kan min di min ye an ka finitigilakaw ma ni tension wulilen don a ko la kosɛbɛ donc bi baro bɛna boli o de kan k'a fɔ ko mankan yɛrɛ cayara a ko dala nin wagati laban in na o kama bi su in na baro bɛna boli o kan kidali yɛrɛ fɛn jumɛnw kɛra yen nɔ a kunkun n'a ɲɛ ka se ka walawala min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. Siga tɛ na Boubacar an b'i fo k'i walima dɔn merci beaucoup donc an b'a daminɛ ni Ismaila Fane Ismaila tiɲɛ don Boubacar ye mun fɔ a kuma cayalen don
donc e yɛrɛ fɛ sisan a ka mouvement a bɛ se ka mun de faamu ni situation bɛ Kidal a ka hakilina jumɛn ni ko nin kan. An bɛ Ala fo ka barikada bɔ kelen ye a mɛnna an ka laɲini kun ye Kidal ko in ye parce que an y'a yira k'a fɔ ni Kidal région ma suma i b'a ye kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ an kan an ka jamana kɔnɔ donc a jubaju bɛɛ bɔra Kidal de parce que an mana fɔ k'an bɛ développement kɛ togo o togo i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛ wuli ka u jɔ n'u ka kumakanw ye ni o ye accord ko kumaw ye u mago bɛ fɛn minnu na Kidal o ka se ka d'u ma ni o dɔ y'u ka police territoriale ye o dɔ y'u ka u ka mara ka fanba ka se ka di u yɛrɛbakun yɛrɛ ma donc olu fɛnw ne jate minɛna donc k'a dɔn k'a fɔ vraiment o tɛ se ka bɛn Mali sariya kɔnɔna la maliyɛn bɛɛ de ye kelen donc Kidal région bɛ Mali de fɛ Mali région dɔ de don donc a ka kan jamana sariya a bɛ boli maliyɛn den bɛɛ de kan a bɛ boli Mali territoire bɛɛ de kan maintenant ni maa mun nana k'a fɔ ko i t'i yɛrɛ ye o kɔnɔna la donc an b'i ye i b'a fɔ i ye banbagaci an yɛrɛ y'o classé comme bandits armés parce que an b'u jate minɛ fɛn min ye narcotrafiquant feerelaw de don adamaden feerelaw de don k'u feere k'u bila ka taa kɔgɔji la minnu b'a essayer ka taa Europe o ni fɛn trafic ko ninnu an b'u jate minɛ k'u bila o cadre de kɔnɔ maintenant sigikafɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko o kunkolo dara donc an y'a ye k'a fɔ ninnu ta tɛ jamana ko ye ninnu b'u yɛrɛ de ka intérêt personnel ɲini an balima minnu bɛ Kidal région kɔnɔ olu talen d'u bolo otage la donc a ka kan vraiment bolo ka se ka bɔ olu kan na donc an balima minnu bɛ yen an den minnu bɛ yen donc olu ka se ka taa kalan kɛ maintenant n y'a sɔrɔ a tɛ tala Ala ka ɲin'a la i mana fɛn fɛn bolo da u ka yɔrɔ la u t'o tiɲɛ parce que u degera wari sɔrɔ nɔgɔmani na bon o ye fɛn ye fɛn min tɛ se ka continuer jamana cadre kɔnɔna la mais mun yɛrɛ gɛlɛyara n'a tɔ bɛɛ ye u y'a essayer k'u yɛrɛ ka drapeau créer k'u ka armée créer fo ka chef d'état-major kɛ en même temps u b'a essayer k'u ka anniversaire fêter k'u ka indépendance ye o tɛ se ka bɛn jamana kɔnɔ jamana ye jɔnjɔnba kelen de ye n'o ye drapeau ye jamana ye sariyaba kelen de ye donc a bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ o sɔsɔ donc i b'a ye k'a fɔ dankari bɛ k'i la maintenant ka bɔ kuma kɔnɔ rapidement k'a yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen la u k'a dɔn k'a fɔ armée tɛ ka taa Kidalikaw bombarder armée bɛ ka taa bandits armés de bombarder parce que bɛnkan dɔ de bɛ yen n'o ye ni MINUSMA ka kan n'u bɛ taa o kana ka di an ka gouverneur de ma donc maintenant o bɛ lasegin an ka finitigiw ma maintenant fɔra ko ni MINUSMA bɔra kan kɔnɔ maa si mana ka don ni finitigiw tɛ ni i donn'o la bugele ka taa k'ale bɛ taa gabakuru de ta ni fɛn min y'i sɔrɔ la i y'o laɲini donc an b'i considérer comme bandits armés i ni mun ka kan o bɛ k'i la. ok Boubacar Ismaila Fane an ka ɲininkali an y'a to la a ye mun sɔrɔ k'a fɔ o tɛ donc an bɛ bɔ Ismaila Fane la an bɛ na docteur Ngolo Jara o ye ɲininkali kelen docteur voilà i bɛ se k'a mun fɔ. ok d'accord k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye a ka bi babu ye a babu ye min an bɛ se k'a bila minɛn min kɔnɔ an b'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ sariya kɛrɛnkɛrɛnnenya sariya dɔ kɔnɔ an b'a fɔ sariya min bɛ boli kɛlɛ kan ko droit de conflits armés an bɛ ɲininkali in de bila o kɔnɔna na ayiwa fɛn min bɛ ka tɛmɛ Kidal sisan an k'a dɔn k'a fɔ ko wale in ju bɔla Mali ye décision min ta k'a yira k'a fɔ a bɛ taa ka jamana bɛɛ minɛ fan bɛɛ minɛ k'a kɛ a yɛrɛ ta ye ani fɛn filanan bɛ se ka kɔrɔ o ye MINUSMA ka tagali jɔnɔ ye ka bɔ kan in kɔnɔna na o walew de nana ni wale min bɛ ka kɛ Kidal dugu kɔnɔ sisan ayiwa depuis waati jan Mali y'a yira k'a fɔ ani MINUSMA se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tun ye Nations Unies mɔgɔw ka tɔn dɔ bilanen ye ka na ko Nations Unies ko MINUSMA k'a ka taa ayiwa depuis Mali ko mission ka taga bɛnkan dɔ bɔla n'an b'a fɔ o ma ko résolution alors résolution 26 résolution o bɔla min b'a yira k'a fɔ MINUSMA bɛ se ka taga cogoya jumɛn wa n'u bɛ taga u ka kanw to Mali bolo ayiwa fɛn min y'o ye i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ taa sɔrɔ stratégie dɔ y'a manqué est ce que n'a tun daminɛna Kidal la parce que MINUSMA ye kan dɔw to Mali ye mais ni kan dili tun daminɛna Kidal la est ce que ni wale in bɛna se ka kɛ wa a fɔra ko MINUSMA ka taga bon n'olu fana y'u ta kɛ boli ka sen di ye kama sɔrɔ sariyakisɛ dɔw bɛ yen u kan k'o kɛ bi olu tagalen min filɛ ka kan to yen alors donc i y'a ye sariya dɔw bɛ yen u bɛ sɔsɔ n'an b'a fɔ o ma ko la responsabilité de protéger ayiwa ni Mali tun kan ka se ka bɛn
ala cogoya dɔ la situation bɛ ka kɛ sisan pour que situation tun kana se ka na ayiwa fɛn min ye résolution 2690 o fɛnɛ résolution ma bonya Kidal walu kɔnɔna la kan di cogoyaw la donc o de nana o de wolola ni wale ninnu na an bɛ se ka min fɔ a kumaba kumaba. Ok, mais yɔrɔ dɔ bɛ yen komi i y'a fɔ est ce que bɛnkan mun kun donna MINUSMA o ni an ka finitigiw la cɛ date mun fɔra est ce que a bɛnna o date ma ou bien fɛn wɛrɛ ma don a kɔrɔ. ayiwa fɛn min b'a kɔrɔla la a ma bɛn a date ma i b'a dɔn k'a fɔ a fɔra k'u ka taga mais tagali tun kan ka ban depuis même le 30 septembre donc caman tun kan ka taa a yirala fana k'u ka personnel civil fana protéger alors donc MINUSMA résolution nin fana bɛnkan min fɔ a fɔra bɛnkan nin kɔnɔ ko mission bɛ se ka taa n'a bɛ taa ni bin kɛla mission kan mission bɛ se k'a yɛrɛ défend mais fɛn min ye kan di cogo ye diɲɛ sariya b'a fɔ ko Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Mali bɛ Nations Unies na ko kan ninnu de tun kan ka di Mali ma donc nin yɔrɔ na o ma kɛ mais olu ye min fɔ o y'a ye k'a fɔ bon désengagement n'a bɛ ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a kɛcogoya ma ɲɛ dɔrɔn casque bleu caman ni bɛ se ka to a la min ye Rwanda ta ye i b'a ye 10 commandos para Belgique o y'o bɛɛ halaki comme mɔgɔ caman fagala Rwanda mɔgɔ m'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko a ma fɔ mɔgɔ ɲɛna yɛrɛ ko résolution ka bɔ ko bɛɛ ka taa bɛɛ y'i ka contingent wele ka taa parce que ni désengagement bɛ kɛ tan dɔrɔn embouteillage bɛ na terrain kan o de bɛ na ni wale modèle ninnu ye donc u ye min fɔ n'u ma teliya ka bɔ Kidal kan kɔnɔ u yɛrɛ o tun bɛ ɲagata caman sɔrɔ kamasɔrɔ o commencera ka kan minnu di Mali ma rebelle ninnu y'a fɔ ko bon k'u y'olu janfa yanni mission ka na u tun kɛlen don ka yɔrɔ caman dranguer Mali la bon mission nana sisan u ye basigi sɔrɔ olu nana yɔrɔ dɔ di Mali ma k'a sɔrɔ u ma fɛn k'olu ye donc mission kɛlen ka yɔrɔ minnu di ni mission tun tora Kidal o yɔrɔ la yen ayiwa mission ka protection caman tun bɛ se ka bɔrɔntɔ casque bleu la donc u y'o o prétexte de fɔ sécurité pour ka casque bleu sécurité o ko k'u bɛ na bon u ye yamaruya ɲini gouvernement fɛ ko gouvernement ka sira d'u ma sanfɛ sira d'u ma mais o y'a sɔrɔ Mali bɛ mouvement na déjà Mali ka armée bɛ sen na u y'a jira k'a fɔ bon an bɛ kɛlɛbolo kan ni an ye espace aérien d'a ma ka bolo kɔnɔna na a bɛ se ka na kɛ tiɲɛni ye collision bɛ se ka na don an ni ɲɔgɔn cɛ bon o fana rapidement u y'u ka minɛnw cɛ ka taa senama sira fɛ u yɛrɛ y'u tila yɔrɔ dama dama pour que ka se ka na fo Gao u sera ka na fo Gao. D'accord Boubacar an bɛna segin ka na Ngolo an bɛna segin ka na i fan fɛ bana dɔ kuma dɔ b'a kɔnɔ i ma a walawala ka ɲɛ mais an bɛna don o la sisan an bɛna maître Koto o ye ɲininkali kelen bɛɛ ɲɛ b'i la donc e ka hakilina ye jumɛn ye. Bokele hakilila min bɛ na fɔlɔ o ye ka an ka finitigilakaw ye u bɛ bolo min kan bi n'i ye maliyɛn fɛn fɛn ye n m'a fɔ ko fanga n ko an ka finitigilakaw u bɛ ka baara min kɛ bi n'i kɛra maa o maa ye a bɛ nisɔndiya dɔ las'i ma nisɔndiya min i b'i yɛrɛ ye maliyɛnya i b'i yɛrɛ ye Mali kɔnɔ a bɛ na n'o nisɔndiya ye min ye dan t'o o la Bokele n'i ye Kidal ko fɔ Kidal ko in tɛ ko kura ye yan'an k'an da don ka ɲɛfɔ ɲɛna k'a fɔ fɔlɔ ko mun bɛ yen min bɛ ka kɛ bi ni kɛkun b'a la an bɛ hakililajigin kɛ ka lasɛgɛli kɛ kɔfɛ dɔɔni k'a fɔ an ka Mali kɔrɔnfɛla in n'i y'a ta k'a lajɛ a ko daminɛli a degun ka se jamana ma bi a ma daminɛ bi a daminɛna depuis jamana in yɛrɛ ma ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka hakililajigin kɛ Bokele k'a jira k'a fɔ nanzaraw tun ye jɛkulu sigi sen kan o jɛkulu in bɛ sen kan depuis san 1957 ni u tun b'a wele k'a fɔ a ma ko l'organisation commune des régions du Sahel n'i ye o ye nanzaraw ye sigi sen kan u ye sigiba fɔlɔ dɔ kɛ o kɛra san 1958 an b'a fɔ 1958 o kɛra Paris 48 ou 58 non 58 o kɛra Paris o sen fɛ n'i y'a jateminɛ Mali ka den ɲɛnama dɔ tun bɛ Ala ka hinɛ la u b'a wele ko Mahamani Haidara sénateur tun don délégué du Soudan a ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin nanzaraw ma k'a fɔ ko n'i ye Sahara ta i k'a lajɛ bi a jamana kɔnɔdenw de ta don sɔrɔ min bɛ yen bi a bɛ jate komi diɲɛ sɔrɔbon dɔ de don n'an b'a fɔ a ma ko le réservoir de matières premières min bɛ don bi diɲɛ kɔnɔ nɔgɔ t'a la bɛɛ bɛnnen b'o kan k'a fɔ a tɛ se ka kɛ fɛn ye min bɛ na n'a b'a ale yɛrɛ y'a wele nanzarakan na le complément des industries européennes n'o ye ka kɛ sini masigi ye nanzaraw ka sɔrɔ bunakali sababu ye jamana kɔnɔden ninnu
a n'a yɔrɔ sigidenw a n'a yɔrɔ jamana kɔnɔdenw olu ta de don ka yira ka f'i la dɔrɔn gɛlɛya in Kidali gɛlɛya in kɔrɔnfɛla yɛrɛ ka taa se fo Niger Burkina ka boli ka taa fo Tchad yɔrɔ min de don yɔrɔ nafamaba de don bon a yɔrɔ in kɔnɔna in na a ma sigibaga ka dɔgɔ kosɛbɛ nanzaraw kɔnna ka dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛ ka taa bolo min kan bi yɔrɔ de don diɲɛ kɔnɔna in na bi sɔrɔ min bɛ a tɛ diɲɛ fan wɛrɛ si kɛlɛ kunba dɔ ye ka boli ka na hakililajigin kɛ yan'an ka taa se fɛn ma n'i y'a jate yɛrɛ minɛ fɔlɔ en 1990 san 1990 ni 1990 in mankan wulila banbagaci dɔw wulila tuguni o banbagaci fana fanba bɛɛ tun ye maaw ye ni i b'a ye k'a fɔ ni maa kelenw de tun don parce que n'i y'a jate minɛ le 29 juin 1990 rébellion min kɛra o wagati maa min tun b'a a kunna o tun ye ni Yad Agali ye a tun bɛ jɛkulu min kunna a wagati u tun b'a wele ko mouvement populaire de libération de l'Azawad o kow kɛra fo ka na dankari Musa ka fanga la ka na o ko sɛnsɛn ka na a ban fo san 1996 n'an b'a fɔ ko 1996 o kɛra Alpha ka fanga wagati n'u ye ɲɛnajɛ dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko marifaw olu ka bila kɛrɛfɛ marifa jeni dɔw kɛra k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ banna depuis o wagati nanzaraw ka baara u b'a la ka kɛ u y'a ɲini o wagati fɔlɔ ka Mali jamana fanga dɔgɔya kosɛbɛ an ka kɔrɔnfɛla la n'an b'a fɔ a ma ko l'affaiblissement des dispositifs militaires et sécuritaires du Mali o baaraw kɛra ka na kɛ fo ka na se tuguni n'i ye jateminɛ kɛ le 17 janvier 2012 ni banbaganciw n'a fɔra ko banbaganciw maaw k'a faamu k'a fɔ Kidali ye Mali dɔ ye maliyɛnw de bɛ yen an balimaw de bɛ yen minnu bɛ yen n'u t'u yɛrɛ ye nin kɛlɛ in kɔnɔ u da t'a la bi u da t'a la sini o ma daminɛ bi maa dɔw de bɛ yen u bɛ baara la n'u yɛrɛ nafa u bɛ baara la maa wɛrɛw ye n'o ti maliyɛnw ye donc i b'a ye k'a fɔ u ka maa jɛkulu dɔw bɔra Libi ka na fara u kan jɛkulu labɛnna le 17 janvier 2012 u ye mankan wuli Kidal précisément Agelaw ka kan attaqué ka bɔ yen ka na Tesalit ka na Kidal kɛlɛ daminɛna o kɛra sababu ye tuguni ka dankari Amadou Toumani Touré ka fanga la Ala ka hinɛ a la donc depuis o de kɛra fo an bɛ don min kɔnɔ bi Mali ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ Mali ma se ka lafiya sɔrɔ a tun daminɛna ye fo ka n'a ye sisan o lafiya sɔrɔbaliya in o bolilen bɛ jamana fan bɛɛ kan donc an tora o de kɔnɔna in na san 2013 n'o ye 2013 ye le 25 avril 2013 diɲɛmaaw ye sigi dɔ kɛ o sigi o nana bange mun na o y'a sɔrɔ farafinna bolo tɔnba min bɛ n'o ye Union africaine ye o tun ye sigisen bila sen kan k'a fɔ ko Mali bɛ nin bolo min kan bi 2012 an b'o minɛn de kɔnɔna la u ye mission dɔ la an b'a fɔ mission internationale de soutien au Mali o tun ye Union africaine ka laɲini dɔ sigilen ko ka Mali dɛmɛ mais a nana ye k'a fɔ musakako gɛlɛyaw nana diɲɛmaaba yɛrɛ nana i sen dɔw la ka résolution fɔlɔ min kɛra sababu ye ka MINUSMA yɛrɛ dayɛlɛ o nana kɛ résolution 2100 donc ka yirila k'a fɔ ka na Mali k'a fɔ pour que a ka basigi ka se ka kɛ ni maaw ka na diɲɛma ka na dɛmɛ don ka Mali dɛmɛ mais n'i y'a jateminɛ o dɛmɛ in na fo ka se bi ma kɛlɛ in kɛlen ka taa se Kidal an jɛɲɔgɔn dɔw y'a yira k'a fɔ anw sera mais aw kana don Mali sɔrɔsiw aw ka to kɔfɛ fɔlɔ depuis o kɛra dɔrɔn i y'a ye k'a fɔ Kidal nana labɛn Kidal labɛnna don k'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'an b'a fɔ nanzarakan na zone de non-droit yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni sariya tɛ boli yen kan jamana tɛ yen a ka armée tɛ yen a ka foyi tɛ yen an tora o de kɔnɔna in na kuma lateliya yɛrɛ la ka a na se biya ma an ka ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ ko ni maa mun nana dɛmɛ na a dɛmɛ an bɛɛ bɛnnen bɛ kan k'a fɔ sur le plan militaire
u ka nafa in a dɔgɔyara kojugu u ka ɲini u ka taa o nana bange ngoloda sera min ma n'o ye résolution 2690 ye ka yira k'a fɔ k'u ka taa mais olu yɛrɛ ko bɔ an bɛ taa cogo di n'i y'a jateminɛ MINUSMA ka sɔrɔsiw tun bɛ Mali sigisen 12 an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna a sigisen fɔlɔfɔlɔ tun y'a kɛ secteur ni secteur ko ye n'i ye secteur nord ta u tun bɛ Tessalit u tun bɛ Aguelok u tun bɛ Kidal n'i bɔra secteur nord la ka na secteur sud la u bɛ Bamakɔ yan n'i bɔra yen ka na est la u bɛ Gao n'i ko ko Gao u bɛ Menaka u bɛ Ansongo n'i nana secteur ouest la u bɛ Tombouctou u bɛ Ber u bɛ Goundam n'i nana tugun au centre u bɛ Mopti Sévaré Dourança bon n'i y'a jateminɛ olu yɛrɛ ye plan de retrait min ta ka ɲɛfɔ an ka jamana marabaaw ye a filɛ an bɛ taa tan an bɛ bɔ nin don masina n'i ye jateminɛ kɛ u ye labato kɛ tɔw la fo ka na se Kidal zone ma kan 3 min bɛ yen n'o ye Tessalit o ye Aguelok ani o ye Kidali u y'o bila ka taga bon u ye raison min fɔ kuru min fɔ a la ngoloda sera a ma mais n'i y'a jateminɛ u ni jamana cɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔ la olu ka kumakan min n'u u b'u yɛrɛ ka sɛbɛn kɔnɔna in na u b'aw labato donc ni dun y'a ye k'a fɔ o diɲɛ tɔnba yɛrɛ ye sɛbɛn laban min ta k'a fɔ u bɛ taa u ye Mali ka kelenya in u y'o fɔ a kɔnɔna la donc k'a yira k'a fɔ kan b'an bolo kan 12 fɛn fɛn b'an bolo a bɛ lasegin jamana ma donc k'a ye bi sɔrɔsiw bɛ ka na fɛn nɔfɛ fɛn min non seulement u n'a ka kan jamana n'a ka kan o de ko in bɛ senna Kidal. D'accord. Ok, Bakar, ça mettre côté femme, mais côté narration de Ruké, depuis Adam, il faut gasser ça, quoi. Donc, ben, famille, Bertie, Amina et femme fait. Oui, bon, Bokele ne va essayer qu'à tout sujet qu'on a donné. Nos tensions, nous, femmes, ni séparatistes, Kidal, Kankola. Bon, ne ka famille na analyse la stratégie de a manqué donné. Stratégie a manqué donné chogodi la chef militaire stratégie o manqué chogodi. Aba fanga bamananga na ko ni be sa faga ba dam na kungolo la. Ni ba mene fana mana mena kungolo ma irisigi be doga donné. Quand ils ont fait leur plan de retrait qu'a dit Malima. En yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ minnu daga yɔrɔba o ni kɛlɛ in yɛrɛ bɛɛ wulila yɔrɔ min na o ye Kidal de ye quelque part négociation kɔnɔ an kun kan ka insister retrait ka daminɛ Kidal de ka jigin n'u bɛ bi ni piège min don a bɛ fɛrɛ ka refermer Nations Unies yɛrɛ da la je le dis pourquoi ne ye mission ni jamana Kasibile mission ninnu dɔw j'ai eu la chance de les faire. Tiens, je l'ai dit depuis 1998, il n'y a pas d'organisation plus mafieuse au monde qu'à Oninka. Le représentant de l'État d'Israël a une résolution à Farah Benyana, il n'a rien à foutre. Ni Mogo, on devait tromper comme Abeka, en basé nous sebena nous non. Nous savons à nous aussi d'essayer de défendre notre intérêt souvent. Ne pas faut stratégie en manquer. Car dans le document quand même le Kidal, ben comme ni ba don ni ben analyse nous manque koina ko de be gele na be. Mais na ku damene na Kidal de o ko sa mene na akungolo de ma. U be jigi yoro ku be na u be na soro ko armée malienne yere be malien be population be. Mais bi à dire vrai, Malien Kidal ka wéré nyana parce que munumbe c'est tout yé jamana ka administration té force mun kume no ko moké o yulu yéré be la bo ka force ça yoro nye en bambanchu détail donc il y aura là-bas une stratégie à manquer comme il tembe ani ou ka fengela MINUSMA kango ine kama mo yoro fo ola ka fo stratégie à manquer mais na taraka boy mo chama contrairement à mes analyses sont en train de penser que problème y est Kidal non ne bolo
Kidal ka ɲɔgɔn bataille in na n'a bɛɛ ye. Il n'y a pas d'autre chose. Bi olu ye fɛn fɛn labɔ k'a bɛɛ malien ye. Ni an ye k'a si tɛ malien bɛɛ ka bɔ ko azawadiyanw de bɛ to yen nɔ o ni olu banbagaci o. Ni armée y'i jɔ u kunna bi yɛrɛ Kidal ko kuma bɛ ban de k'a ci ka bɔ yen. Donc Kidal tɛ se bataille finale ye ne ɲɛna o. Mais après Kidal, après la prise du camp de Kidal, mɛ mun f'i ɲɛna san caman bɛ se ka kɛ n'an ma sigi ka na parce que bɛn sigi ka kuma ATT y'a fɔ o de bɛ nin ko in ba sigi ka kuma ka na tuguni an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ o de da ka di olu la o de da ka di Mali armée yɛrɛ la o de da ka di dirigeants na n'an maliyɛnw n'an ma sigi ka kuma ka taa accord kɛ jamana wɛrɛ la bilen kuma tɛ dɛ accord entre Maliens les yeux dans les yeux sur cette situation bɛn ka k'a kan sinon en 2025-2026 école matériel ni sara triplé k'a ka taga yen nɔ i b'a dɔn i bɛ tagalen saya de nɔfɛ ban bɛ kɛ surasi caman bɛ ban bɛ kɛ ka taga parce que pour ceux qui connaissent il y a sa stratégie de pas nana MPLA la fo bi c'est pas toujours d'affronter l'armée malienne directement non. Jacques Ben a coup de frappe de quelqu'un c'est encore toujours et ça fait toujours des dommages très très graves. Donc ce qui fait en attendant tableau quand négocier quand menani drogue Tony Kidal au début beda konobi mais il reste à Kidal c'est encore plus difficile que de rentrer. Bakar Bichouna avec la donne voilà parce que baby tafura donc kuma bolo OK fale me ɲininkali min tengo e la e yɛrɛ bolo sisan nɔ mun de ye a dun fɔra ko ka kaw ne di MINUSMA tatɔ ko k'a di Mali finitigilakaw ma mais malgré tout Kidal fanfɛla mankan wulila mun de e yɛrɛ bolo e b'a da mun de kun ye mun de kama an balima minnu bɛ yen nɔ n'u banna k'a fɔ ko Mali finitigilakaw tɛ don e b'a da mun de kun. Ouais, n b'a da mun kun n ka kuma daminɛ na n y'o de fɔ u degera wari sɔrɔ nɔgɔmani na parce que déjà trafiquants de don communauté dɔ de kɛlen don ka Kidal an balima minnu bɛ Kidal ka essayer ka olu bɛɛ minɛ donc o ye fɛn ye fɛn mun ni an tilala nin ko in na o ɲɛ ka se ka sigi parce que en réalité Kidal problème siya dɔ de bɛ yen mun kɛlen don ka domination boli mɔgɔ tɔw kan kuma yɛrɛ réalité de y'o ye i y'a faamu intalakaw donc olu de kɛlen don ka domination yɛrɛ ta mɔgɔw kan ye bon o ye fɛn ye fɛn mun n'o kana ka tila k'a lajɛ ka na Berete ka kuma kɔnɔ sigikafɔ an b'a fɔ an ka zana la ko sigikafɔ ye damu ye ko ni kɛlɛ kɛra cogo o cogo ko sigikafɔ de bɛ kɛ mais il faut que kɛlɛ de ka kɛ fɔlɔ sebaga ka dɔn maintenant mɔgɔ mun ni force b'i la i ye mɔgɔ min bɔ k'a bin o de bɛ kule donc ka sigikafɔ ɲini en ce moment i bɛ se ka i sago sɔrɔ parce que Kidal tun bɛ anw bolo an ka gouverneur tun bɛ yen ka muso ko n b'a fɔ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ mais mun ye Kidal minɛ an na n ko kɛlɛ de y'a minɛ an na mun y'an se nin bɛɛ ma janfa jogo ni kɛlɛ mun kɛra donc a kɛlɛ daminɛ n'a ye a bɛ taa laban ye nin donc il faut que o ka dɔn maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ halisa i ka se k'i ka laɲini sɔrɔ laɲini tɛ sɔrɔ foyi la fo i ka force yira n'i y'a mɛn an bɛ pays développé ba fɛn fɛn fɔ u ka priorité tɛ foyi ye n'u ka armée tɛ États-Unis b'o la Russie b'o la Chine b'o la France b'o la Angleterre b'o la donc halisa i ka se i ka kuma ka se ka lamɛn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ f'i ka armée ka giriya de maintenant an ka autorité minnu b'an kunna u y'o de dɔn k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na bi a ka kan armée ka giriya et puis armement minnu sanna a ma sa ko ka taa Kidal dɔrɔn minɛ o a sanna de ka siniɲɛsigi siniɲɛsigi tɛ dɔwɛrɛ ye maître y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ parti dɔ la maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko u bolo ja n'a nana ye n'u bɛ ka essayer ka ni banbagaci ninnu dɛmɛ n t'a fɔ indirectement yɛrɛ directement bon donc an bɛ k'an ka labɛn kɛ k'a sabati olu le mais fɛn dɔ diyara n ye an ka ɲɛmɔgɔw la an y'o fɔ a mɛnna an k'u ma n ko ni kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min na u ka essayer k'an ka diplomatie renforcer kɛrɛnkɛrɛnnenya an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen n'o ye Algérie ni Mauritanie ye donc u ka fɛɛrɛ kɛ cogoya bɛɛ la olu n'u ka se ka sigi ka kuma parce que ni kɛlɛ in daminɛna Kidal i b'a ye k'a fɔ Algérie b'a ka parti dɔ ye mun menacelen don wa a b'a ka intérêt fɛnɛ mun fɛnɛ menacelen don parce que richesse minnu bɛ a dugukolo jukɔrɔla la
kɛlɛ in bɛɛ bɛ yen de wa Berete ka kuma dɔ fana na effectivement an donnen Kidal o t'a bannen parce que munna a kɛra cogo o cogo dugu jukɔrɔ fɛn minnu bɛ nafama fɛn minnu bɛ dugu jukɔrɔ yen i b'a ye k'a fɔ puissance min na u bɛna boli a nɔfɛ n'i ye Faransi yɛrɛ ta k'a lajɛ n'i ye uranium lajɛ Faransi ka fɛn tila bɛɛ y'o ye donc n'i ye nucléaire civil ta k'a lajɛ Faransi de ye fɔlɔ ye bon a ka uranium tilacɛ bɛɛ bɛ bɔ cɛcɛfuganfan ninnu de fɛ donc ni du y'o ta k'o jateminɛ ka Niger lajɛ ka Centrafrique lajɛ don n'a nataw la Mali yɛrɛ bɛ o lisi la donc u tɛ se ka olu sɔrɔ ye k'u bɛ olu to yen ka an to lafiya kɔnɔ cogoya si non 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 donc an bɛ baara de kɛ k'an préparer ka Kidal an donnen Kidal sigikafɔ kuma mana na il faut que développement bɛ se ka kɛ Kidal o ka kɛ o ye kɛnɛya yɔrɔ ye o ye kalanko yɔrɔ ye o ye maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko DDR yɛrɛ kun sigira k'a fɔ k'u ka marifa yɛrɛ bila k'olu obligé u ka marifa bila coûte que coûte parce que tant que marifa bɛ ninnu bolo donc an tɛ se k'an sigi k'an bɛ dialogue kɛ parce que dialogue kuma bɛ fɔ an n'u bɛ mun de fɔ ka mun ma deli ka fɔ ka tɛmɛ parce que u y'a yira k'a fɔ u fankelen dɔ y'a yira k'a fɔ k'u bɛ diinɛko fan fɛ u fankelen dɔ y'a yira k'a fɔ vraiment sɔrɔ minnu bɛ kɛ jamana na o fanba ka ta ka d'olu ma ni élection fana bɛ kɛ olu ka élection ko o ka to olu yɛrɛ bolo mais o bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ cogo di Mali ye jamana kelen sariya kelen de b'a kɔnɔ jɔnjɔn kelen de b'a kɔnɔ donc a ka kan bɛɛ kɛ o bato maintenant i ni mɔgɔ bɛ sigi k'a fɔ kɛ n'a sɔrɔ n'a yɛrɛ pɛrɛnnen don sigi k'a fɔ kama Yad Agali ko kuma min bɛ ka fɔ nin ye Kidal ka don mais n ko diɲɛ mɔgɔ ye Yad Agali qualifié ka kɛ terroriste ye jɔn y'a ta k'a bɔ o liste kɔnɔna la donc Barkhane bɛ Serval bɛ yɛlɛma wagati min na ka kɛ Barkhane ye u ye Yad Agali ta ka bɔ Américains ka liste kɔnɔna la bon donc olu ye fɛn minnu ni o tɛ se ka tolérer jamana kɔnɔ i ni olu tigilamɔgɔw tɛ se k'a fɔ k'a bɛ sigi parce que Yad ka pression ba de bɛ SEMA kan donc a ka bolofaraw bɛ SEMA kan donc o ye fɛn ye an tɛ se ka sigi parce que ale bɛ diinɛ ko kuma min na diinɛ b'anw fɛ yen depuis lawale ale bɛ fɛ ka diinɛ mun imposer Mali république kɔnɔna an ka territoire kɔnɔna la jamana yɛrɛ kan o tɛ se ka kɛ o bon donc an bɛ mun de fɔ ɲɔgɔn ye kuma lasurunya tɛ dɔwɛrɛ ye bandits armés de don wa u bɛ mater comme bandits tant que u tɛ ka tɛmɛ ni jamana ka sariya ye donc u ni mun ka kan o bɛ k'u la. ok Ngolo n bɛ taa e fanfɛla la n bɛ ɲininkali min kɛ e la e yɛrɛ bolo an ka finitigilakaw ni jɔn de bɛ kɛlɛ la de sabula dɔw bɛ k'a fɔ SEMA mɔgɔw don mais a dun fɔra ko terrorisiw caman de fana bɛ wo kɔnɔ o tuma terrorisiw ni SEMA de faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ Mali contre la wa bɛ mɔgɔw tɛ ka foyi de faamu o la o sabula depuis yen fɛ kɛlɛ in daminɛna fan dɔw sumayara dɔɔni. Maintenant an ka dɔn k'a fɔ ko 2012 a bɛ fɔ minnu ma bi ko terrorisiw olu ni a bɛ fɔ minnu ma bi ko SEMA olu de jɛnna ka jamana attaquer ɲɔgɔn fɛ alors SEMA Mouvement National de Libération de l'Azawad donc o waati la MLA tun bɛ yen olu ka laɲini tun ye ka jamana tila u ko k'u ka jamana tɔgɔ ye ko Azawad jamana in 800 000 km² de don n'o tigɛ ka bɔ 1 240 000 km² a tɔ tɛ bɛrɛ ko capitale ye Gawo ye donc olu nakan kɛr'o ye alors minnu tun bɛ wele ko terrorisiw n'o tun ye mujaw ye c'est-à-dire que minnu ko k'u ka bɛ sariya pratiquer k'u bɛ diinɛ ko la diinɛ marifatigiw olu de jɛnna ka jamana attaquer ɲɔgɔn fɛ bi tuguni reconquête kɔnɔna na i b'a ye olu de fana jɛnna tuguni k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma alors donc an bɛ o fɔ cogoya min na mais depuis a dɔw jɛra k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u jɛnna k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma c'est-à-dire u jɛnna ka jamana attaquer ka jamana bin maintenant jamana wulini sisan o fana dɔrɔn k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana kɛlɛ tuguni donc a walo bɛ tan depuis 2010 ne bɛ ka kɛlɛ ɲini ka ala kuru quoi donc o la négligence y'an jɛn négligence y'an sɔrɔ kosɛbɛ an y'a fɔ Amadu Tumani Ture ɲɛna ko fɛn min ye minnu ye marifa ta k'u ka jamana tila a k'olu kɛ a ka base fɔlɔ ye ayiwa minnu ko k'u ta ye diinɛko ye diinɛ marifa b'u bolo an ka karamɔgɔw bɛ yan a ye fɛɛrɛ tigɛ a ko u n'u bila ɲɔgɔn na u ka sigi ka miiri diinɛko kan jamana kɔnɔna na o waati la u bɛ ka hakilina min don denmisɛnninw kunna ka u bila ka taa jadisi fɛn wɛrɛ siraw fɛ an bɛ se k'olu denmisɛnninw minɛ ka k'an ta ye parce que maliyɛnden dɔw mais minnu ko ka jamana tila an ko k'u kana négocier bon Amadu Ala ka hinɛ la a y'an faamuya waati min na a ye mandat d'arrêt international bila mɔgɔ ye marifa ta k'u ka jamana tila a ko diɲɛ bɛɛ ko k'u minɛ donc o la dɔrɔn o y'a sɔrɔ a ka fanga tun banna o y'a minɛ donc olu mɔgɔ kelenw Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ la a nani ale olu mɔgɔ kelen mandat d'arrêt Amadu mandat d'arrêt da minnu ko ale olu wele k'u don gouvernement na au nom de la paix
donc o fili jugu kɔnɔ na an bɛ k'a fɔ an ɲɛna k'a corriger depuis waati jan k'a fɔ an ɲɛna a kana sɔn kɛlɛ nin ka internationaliser i y'a ye k'a fɔ jateminɛ na kɛlɛ ye suguya fila ye kɛlɛ min ye diɲɛ bɛɛ kɛlɛ ye conflit armé international ani kɛlɛ min a ma internationaliser fɔlɔ kɛlɛ bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ka kɛlɛ ye ni jamana wɛrɛ nana i sen don a la soit ka rebelle dɛmɛ soit ka jamana état dɛmɛ walima ni Nations Unies nana i bana mini a ko kɔnɔna na donc o ye kɛlɛ kɛlɛ diɲɛ bɛɛ kɛlɛ donc a bɛ ka ɲini ka bɔ o de kɔnɔna na sisan ni Mali y'a ɲini ko diɲɛ Nations Unies mɔgɔw ka taga donc an b'a dɔn k'a fɔ bi an y'an to nin na tan ka rebelle wele k'u don gouvernement na k'u don CNT la k'u don yɔrɔ caman caman na donc o waati la an fɛnɛ bɛ k'an préparer cogoya min na o fɛnɛ bɛ k'u préparer ten donc o waati nana se o waati la min bɛ yen ko comment dire la Musa Aka Charatuman a ye mouvement pour le salut de l'Azawad a y'o créé mouvement pour le salut de l'Azawad mouvement pour le salut de l'Azawad donc voilà aimez ça donc aimez ça donc ale de Azawad ka ko la mouvement pour le salut de l'Azawad a bɛ CNT la ale de nana CSP créé ale de wuli k'i cɛsiri ko marifa bɛ fɛn fɛn bolo Azawad tɔgɔ la nord la k'u bɛɛ ka jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ka nord sécurisé u k'u ka population sécurisée donc population min ta ye Mali ta tɛ et pourtant cɛ bɛ ka nin bɛɛ kɛ a bɛ CNT la u bɛ yen quoi u bɛ ban cɛma yɛrɛ de quoi u bɛ ka nin bɛɛ kɛ jamana ɲɛ b'a la quoi est-ce que y'a faamuya donc i b'a ye k'a fɔ d'une part négligence voilà mais ne Espagne ye sisan min ye marifa ta fɛnkɛ ta kuma ta k'a kuma fɔ dɔrɔn ko ka Espagne fɛnkɛ Catalan ko nin bi Union européenne bɛɛ jɛna ka fara Espagne kan k'a tigilamɔgɔ daranki k'a minɛ ka mandat bila kɔ k'a minɛ bon yan en réalité négligence de don cɛ ye ale de nana ka CSP créer cadre stratégique permanent alors donc olu fara ɲɔgɔn kan olu ni Mali de bɛ ɲɔgɔn na bi parce que u bɛ u ka jamana ko la min ye Kidal kuma ye n'o ye bi ye ayiwa min ye u dɛmɛ k'u ka tɔnw créer parce que i b'a ye ML la minnu bɛ Azawad ko ni kɛlɛ kɛ a bɛɛ créer la Paris de donc o tun bɛ kuma France 24 de la hali minnu ye indépendance Azawad indépendance déclarée France 24 la bi ni jɔyɔrɔba b'u bolo gouvernement kɔnɔna na bi en réalité ninnu bɛɛ de kɛra sababu ye an ka balo ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ bila en péril donc jamana ɲɛ b'a la. Donc c'est des choses vraiment où l'on kan ka corriger de olu kan ka ko n'u ma corriger dɔrɔn i b'a ye tagala bɛ ɲɛfɛ u b'u ka position falen bi u y'a ye k'a fɔ se dɔw bɛ jamana ye u ko u y'o communiqué dɔ kɛ k'a fɔ ko bon k'olu bɔra CSP la ko olu ye CSP créé olu ma créé ni hakilina ye ka Mali attaqué ka bateau attaqué ko ba k'olu bɔra la jamana fɛnɛ dalen bɛ o la ten k'i sigi ten i b'a faamuya k'a fɔ fɛn min de don prévision ninnu kan ka kɛ quoi. Kɛlɛ in y'a dɔn k'a fɔ fɛn min de don. mais est-ce que ni mɔgɔ y'a bɔ a dan sen tɛ kɛlɛ la ka ban est-ce que directement a bɛ ka baara kɛ mais donc n'a y'a bɔ a da kan k'a sen tɛ kɛlɛ la a bɛ ka kɛlɛ wali kɛ en réalité n b'a dɔn nin fɛn ye fɛn min ye quoi i ye thèse de. mais minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ ani olu minnu ko k'u ta la. je te dis que ninnu bɛɛ ye kelen. Je te dis que nous bɛɛ kelen c'est des parents de don quoi u bɛɛ kelen bon situation u bɛ se ka olu bɛ se ni situation fiɲɛ bɛ ka yɛlɛma u bɛ se ka u bɛ fiɲɛ taga fan dɔ quoi stratégie u ka yeta ka jan u ka faamuya ka bon en réalité bon an comme an ka faamuya ma bon mais an ka négligence de barika ka bon donc ni kɛlɛ ma lakuru cogoya la dɔrɔn a ma ɲi u kɛtɔ ka nin wari min fɛngɛ Kidal o ye a fɔ ko sariya min bɛ yen ko droit de peuple à l'autodétermination k'olu ye mɔgɔ tɔnɔnw de ye minnu bɛ sud la k'u ka ca u y'olu tɔn olu fɛngɛ u taara Paris u ye nin fɛngɛ min labɛn u ka reconnaissance commencera ka daminɛ depuis Nations Unies na ka na ni y'a résolution de bɔ k'u tɔgɔ ta u ma k'u fɛngɛ donc o tun ye gɛlɛya ye jamana kan ka min kɛ Kidal dil'o ma reconquête fɛ alors Paris ye Mali empêché ka don Kidal o kun ye mun ye pour que ka droit de peuple à l'autodétermination ka satisfaire parce que o droit b'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka i tigɛ ka bɔ jamana tɔw la jamana min n'i bɛ fɛ ka créer a yɔrɔnin fitinin ka kɛ e bolo e ka sɔrɔsiw bɛ yen à partir de là i bɛ se ka kɛlɛbolo wuli i bɛ fɛ k'i tigɛ ka bɔ jamana min na Kidal di kun de filɛ nin ye alors mais droit min avancera Paris fɛ ko droit de peuple à l'autodétermination ko n'a ye jamana armée to a ka don yen k'a bɛ taa exécution ni fɛn ninnu kɛ ka jamana empêcher ka don bi jamana wulila a bɛ ka taa Kidal ɲɔfɛ o waliw de bɛ yen bi ayiwa an ka continuer ka an jiraja mais kɛlɛ in an ka surveiller kosɛbɛ kamasɔrɔ mɔgɔ ninnu filɛ nin ye bi dɛmɛbaga b'u la k'a fɔ dɛmɛbaga b'u la sans doute i b'a ye k'a fɔ hali ni armée ye progression kɛ waati dɔw la i b'a faamuya k'a fɔ ko renfort bɛ bɔ yɔrɔ dɔw la ka na di u ma u bɛ se ka u yɛrɛ firifiri cogoya min na mais Mali sera ka jɛɲɔgɔn ɲini ka fara a yɛrɛ kan n'o bɛ a kɛlɛ la mais de toutes les façons an bɛ min fɔ yan Modibo jo bɛ Modibo fɛ ni a ko la politique de bon voisinage i n'a fɔ Fani y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na donc jamana ka ɲini k'a fɔ a ka sigi ka na concert des nations kɔnɔ parce que kɛlɛ kɔnɔna na hali miseli
miseli jɔyɔrɔ b'a la fɛn min ye CEDEAO ye an ka essayer k'an ka laadaw tile an ka segin ka na an ka postes occuper organisation sous-régionale kɔnɔ min ye Union africaine ye an ka segin ka na pour que Mali ka don de façon effective dans le concert des nations parce que ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ de b'a la bi ala k'an kisi a ma ni mɔgɔ min ko k'u bɛ fan sɔrɔ pour que u ka jamana ka créer pour que jamana kan ka dɔn a kan ka dɔn organisation dɔ fɛ bon n'an ma segin ka na an ka postes occuper nin yɔrɔ ninnu na ka essayer ka fɛn ninnu bɛɛ fara an kan ka taga ɲɛ en réalité jɔfɛn tɛ yen kɛlɛ kɔnɔna na min mɔgɔ kan ka jɔ min na donc o de kosɔn diplomatie bɛ wele o yɔrɔ ninnu na bon an k'a dɔn k'a fɔ Russie n'a a jɛɲɔgɔn b'a fɔ k'a bɛ ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ko la yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ Amérique bɛ taa o kɔkɔ daw la i b'a dɔn k'a fɔ an ka officier 4 bɛ an ka officier ba 4 bɛ yen Amérique kɛlen don k'a bɛɛ sanctionné a 4 bɛɛ sanctionné 2 ta o ye mura affaire ye tɔ 2 ta ko olu de kɛra sababu ye ka na ni Russie ye Mali kɔnɔna na donc ka sanction boli olu kan puis officier babaw de dɔn donc ninnu ye waliw ye ninnu kan ka jate minɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ région kɔnɔ a kan ka an ka attention attirer ani an ka action diplomatique a kan ka action diplomatique dɔ kɛ a waliw kɔnɔna na donc kɛlɛ n'a daminɛna a bɛ taa laban yɔrɔ min na o contrôle tɛ mɔgɔ si bolo mais jija de bɛ se ka kɛ sababu ye k'an bɔ ni gɛlɛyaw kɔnɔ. ok Bokar Ngolo ye kuma dɔ fɔ mais ne b'a fɛ an k'an tɛ sigi an kɔ tuguni parce que a ye ɲininka kuma dɔ la John Mali ni an fama John de bɛ ɲɔgɔn na i y'a faamu moi je crois bien que bi an ma kan ka Faransi tɔgɔ fɔ yan parce que on a demandé le départ o taara MINUSMA kuma an ma kan k'o fɔ parce que o fana taara donc maintenant là ça c'est entre nous ne tɛ se k'a faamu k'a fɔ aujourd'hui e bɛna sigi k'a fɔ non ka CEDEAO tɔgɔ a fɛn o fɛn bɛ yen pour revenir ka sigi ka mun fɔ i y'a faamu donc la question là qui sont ces gens là an ka faama ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na jɔn yɛrɛ don quoi donc jɔn yɛrɛ don parce que moi je préfère que an ye Faransi an ka tɛ Faransi fɛ Faransi kɔni taara i y'a faamu donc se ka k'an bɛna sigi ko Faransi y'a kɛ ten Faransi y'a kɛ ten i y'a faamu sa o se k'an kunkolo minɛ MINUSMA an y'a fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn k'u ka taa parce que o bɛ baara min na nin o ma kɛ an fɛla ye Jaffa kuma kɔnɔ donc eux aussi sont en train de se préparer pour partir donc maintenant la question que lui t'a posée en tant que grand connaisseur e bɛ se ka mun parce que kana kuma biribiri ka biribiri i y'a faamu a fɔ ce que tu connais an b'a fɛ k'olu dɔn. d'accord Traoré fɛn min ye nkalontigɛ ye a haramuyalen don anw ma quoi merci o haramuyalen don anw ma parce que n'i ye chercheur de communauté scientifique de k'i lajɛ ayiwa k'a f'i ɲɛna k'a préparelatigɛ a bɛ mɔgɔ a bɛ fɔ groupe ma ko CSP carte stratégique permanent n ye n da don a la o ye kulu marifatigiw ye minnu tun ko ko ka Mali tila ka Azawad créer o kulu u ka ca mais dɔ de wulila k'u fara ɲɔgɔn kan n'i ko bɛ fɛ n k'olu kulu bɛɛ cité ɲɛna mouvement national de libération de l'Azawad b'o la. bon d'accord an ye faamu sisan o séparatiste ninnu la o ça veut dire n'i tɛ c'est parce que olu b'a mɔgɔ min b'a fɛ ko Mali ka tila de yan. voilà minnu b'a fɛ Mali ka tila i n'a fɔ thème b'a kan cogo min na séparatiste ka Mali tila 800 000 km² k'o bɛɛ ka d'u ma k'o yɔrɔ tɔgɔ ye ko Azawad donc a capitale ye Gao ye. donc ko olu ni Touareg tɛ fankelen fɛ. non o bɛɛ b'a kɔnɔ i b'a ye siya bɛɛ bɛ mɔgɔ ninnu na siya bɛɛ b'o la kama sɔrɔ droit de peuple à l'autodétermination Moussa Assarid ale tun ye o ka porte-parole ye donc a ye le peuple de l'Azawad a ye o défini a ko on appelle peuple de l'Azawad parce que sarakisɛ de don kuma in bɛ ka ta cogoya min na a bɛ girinya dɔɔni quoi kama sɔrɔ débat niveau avancé don maintenant ko Azawad den ye jɔn ye Moussa Assarid de tun bɛ k'a défini tan plateau kan i n'a fɔ an sigilen don plateau kɔnɔ ko Azawad den ye d'abord Touareg don kɔrɔbɔrɔ don fila don bɛɛla don maintenant siyaw de don n'i y'o ye dɔrɔn différence dɔ ye o ni minnu bɛ ka balo sud la o ye nin bɛɛ préparé tan papier kan le peuple de l'Azawad donc e mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin siya kɔnɔ e ka segin ka na Azawad kɔnɔna na mais olu ye manipulation de donc en même temps an ka faamuya k'a fɔ n'i ye o ye tan u bɛ marifa bɔ yɔrɔ min na dɛmɛbaga b'o o la papier de sɛbɛnla ka na an tɛ k'a fɔ an kun fɛ résolution sɛbɛnla ka na papier sɛbɛnla ka na en réalité an bɛ kumakanw mɛn an bɛ autorités mɛn mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ de bɛ ka mugu cɛnna mɔgɔw bɛ yan min prépare a bɛ fɔ o ma ko guerre de procuration
don dɔ la an b'a fɔ ma la technique de la guerre hybride ye mun ye i bɛ mɔgɔ bila ka na kɛlɛ kɛ i tɔgɔla la k'a sɔrɔ i yɛrɛ yelen tɛ jamanaba bɛɛ b'a kɛ i b'a ye k'a fɔ hali Russie min filɛ u bɛ mɔgɔ dɔw soutenir Crimée pour que ka séparation kɛ Crimée i b'a ye hali États-Unis b'a dɔw kɛ i b'a ye hali France i bɛ dogo a dɔw kɔfɛ k'a kɛ a walew bɛ yen quoi la technique de la guerre hybride. donc voilà donc ko mɔgɔ dɔw de tugu ninnu fana kɔfɛ voilà y'a ka kɛlɛ nin kɛ n'est-ce pas o fana bɛ yen d'accord ok donc maître Koto n bɛ taa e fanfɛla la donc an ko y'a kuma kuntigɛ min ye Ngolo fanfɛla la sisan nɔ e yɛrɛ bolo ani jɔnniw de bɛ kɛlɛ la jɔnniw ninnu mun de la n'an ko a fɔra ko yɔrɔ di an ka finitigilakaw ma kɛlɛ bɔr'o la Kidali kɔnɔna na. yani k'i jaabi o kuma in na ninnu tun ye kuma dɔ fɔ ko sagara la Ngolo y'a fɔ Berete nana saga la k'an ka marabagaw ont manqué ils reviennent sur le mot ont manqué de stratégie min ye tagali ɲɛ n bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ aw kɔni tout le monde est d'accord k'a fɔ ko ninnu ka base ba a tun bɛ les postes avancés du nord du Mali Kidal b'o la Tessalit b'a la Aguelok b'a la et u yɛrɛ ka kuma la tuguni u bɛ jo di k'a jira k'a fɔ Kidal c'est Kidal le problème en fait maintenant u ka planning de départ u y'a défini communiqué a tɔ bɛɛ kɛra sans problème mais pourquoi Kidal? Je pense que s'il y a quelqu'un qui a manqué de stratégie, c'était fait à dessein par la communauté internationale. Il y a fait comment de la Berté. C'est ça le problème. Donc, dire que l'autorité a manqué de stratégie, non. Il fallait suivre le planning. C'est-à-dire, le baran on l'a battu tout parce que tagali fole fɔlɔ min fɔra nanzaraw fɛ u bolo k'a fɔ an ka marabagaw bɛna u bali tuguni k'u ka tagali u bɛna kɛ cogo min u ka se ka kɛ misaliya ye mun ye olu yɛrɛ ye min fɔ sisan a ko n'i y'a ye u taara u ka sɔrɔ dɔw ma se parce que an ka mɔgɔw y'u bali ko avion ka se ka wuli u ka avion ka se ka wuli ka taga ka se ka na maa ta Kidali ka taga bon ni olu tun ma taga tan u ka cɛden minnu bɛ yen dan tun bɛ kari u ka sécurité la i y'a ye u ye dɔ sɔrɔ k'a fɔ o de kuma b'u u da donc dire que an ka mɔgɔw a manqué de stratégie non an ka mɔgɔw non sur ce plan là non bon maintenant ka na i ka ɲininkali kɔnɔna la n b'a fɔ n tun ye historique kɛ kun de tun b'a la k'a f'i ye san 1990 1990 mouvement min tun bɛ yen ko mouvement populaire de libération de l'Azawad Yad de Toubakuna en 90. Bon, en 2012, au Yad Clé, on en a que théoricien. C'est pour vous dire tout simplement que ma clé de dos. Est-ce qu'il y a femme historique que pour tout le monde au Yad Touya en 90, demande de clé comme Malik là. Au Bara qui era politiquement fait Foucault Dana en 1996. Au Yad 2012, on en a rebelle bambarachiya jamana kila fini bɔ ka taa kɛ terroriste ye mais ka taa ka don a balima dɔw kunna son frère direct min mouvement min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko CMA la coordination de mouvement de l'Azawad o kɛlɛkɛcɛba officier dɔ bɛ yen o ye Yad balima direct de ye o o min banna n t'a tɔgɔ in dɔn n kun na tan nɔ n'u u b'a araja yira k'a fɔ ko dankarila la n tɛ se k'a fɔ ni perepere-latigɛ mais o y'ale balima direct ye bon o bɛ rebelle fɛ coordination des mouvements de l'Azawad kɔrɔkɛ est même conçu par l'Occident k'a fɔ ko c'est un terroriste donc n bɛ fɛ k'a f'i ye Ngolo ye rappel dɔ kɛ en 2012 MNLA de tun bɛ mouvement national de libération de l'Azawad u y'a ɲini k'a fɔ toujours jamana in ka tila o y'a sɔrɔ maa minnu bɔra Libi ka na olu ye terroristes yɛrɛ de ye i b'a kalama maaw ka kan ka fɛn kelen faamu ATT ka fanga bɛ ban tuma min Ala ka hinɛ la ani Faransi tun tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ dankarilen Kadafi na Sarkozy tun bɛ fanga la u ye maaw labɛn o maaw bɔra Libi direct ka pan Niger kunna ka pan Algérie kunna ka ni cɔkɔ Mali Nord la o tun ye terroriste de ye o c'est fait à dessein kɛlɛ wulila u ye o banbaganciw fanga bɛ olu de la dɛ u ye olu ni maa ninnu to yen
u ka kɛlɛkɛ ka dankari Mali la kosɛbɛ a sera yɔrɔ dɔ parce que nanzaraw ye kuma dɔ fɔ ye plan de b'u bolo olu de bɛ baara in na kɔfɛ u ko ko sisan an k'a lajɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka ninnu kɛ mouvement séparatiste n'o kɛra u bɛ bila politique minɛn kɔnɔna la kuma bɛ se ka kɛ ni olu ye mais kuma tɛ se ka kɛ ni banbagaci ye ka dɔw ta k'u kɛ banbagaci ye mais ni san 12 min tɛmɛna y'a dumi a bɛ mini n k'a bɛ Kidali de tubabu b'a yɔrɔ dɔn tubabu tun bɛ Kidali u b'a yɔrɔ dɔn MINUSMA min bɛ yen n'a bɛ ka taa u b'a yɔrɔ dɔn a tɛ fan wɛrɛ a bɛ nord de la yen o a ma taa o a bɛ nord de la yen nɔ c'est pour vous dire que hali min bɛ ɲɔgɔn na bi banbagaciw de don maliyɛn dɔw de don tɔɔrɔgi dɔw de don tɔɔrɔgi bɛɛ tɛ ka siya wɛrɛw ta ka fara o kan et puis maa mun bɔra kɔfɛ ka na fara o kan maa labɛnnen min bɔra kɔfɛ ka na fara i kan o de bɛ yen k'a fɔ ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u dɔnnen dɛ i y'a faamu ni minnu ma sɔn jamana in ka kelenya ma fiyewu o maaw olu ni banbagaci ninnu n'o ye terroriste yɛrɛ ye fanga bɛ olu de la u ka alliance chaque fois que armée malienne mana fɔ a bɛ fanga sɔrɔ yɔrɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ u bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka kɛlɛ pour que n ye min f'i ye aw ɲɛna kuma daminɛ na yɔrɔ in ka se ka to tan nɔ an b'a fɔ min ma situation de non droit hali n'i ye jateminɛ kɛ bi an ka maaw bɛ min fɔ ani nanzaraw bɛ kuma min fɔ kelenw tɛ an ka maaw ko an ni maaw bɛ ɲɔgɔn na Kidali olu ye terroriste de ye Kidali balima maliyɛn minnu bɛ yen nɔ olu tɛ dɛ ani terroriste de bɛ ɲɔgɔn na mais nanzaraw ko non ani tuaregu de bɛ ɲɔgɔn na bon o kɛlɛ sugu in na ni jamana m'i kɔlɔsi surtout que bɛnkan sɛbɛn min taara le résolution min taara 2690 du 30 juin 2023 a fɔlen b'a kɔnɔ nanzaraw fɛ ko Mali ka situation continue à menacer la paix et la sécurité internationale o ye sira min bɛ se ka kɛ sababu ye n'an tora ka waleya dɔw kɛ u ka na hali ni jamana in ma sɔn u ka na ka dɛmɛ don ninnu ma ngolo b'a kalama o bɛ bila chapitre 7 kɔnɔ et même là u k'u n'a dan yɛrɛ u y'a fɔ u ka fɛn kɔnɔna la ils ont même invoqué le chapitre 7 de la charte des Nations Unies. Ah bon, il y a conseil là. Non, au sommet min taara le 30 ka yira ka parce que b'a dɔn nanzara bɛ baara kɛ non nanzara bɛ baara kɛ a tɛ baara foyi ka kunfɛ a bɛ bɔda da yɛrɛ ma ka yira k'a fɔ anw ka situation bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ dankari diɲɛ yɛrɛ ka basigi la donc n'o dun kɛra o sariya min ye charte min bɛ yen n'o ye diɲɛ tɔnba sariya ye o ye hakɛ dɔ di conseil de sécurité ma mesures fɔlɔ de prévention bɛ yen n'an b'a fɔ les mesures préventives n'o ma se ka dan sigi a la rupture diplomatique bɛ se ka décider conseil de sécurité fɛ a labatoli bɛ wajibiya tous les membres ni o ma se ka dan sigi a la hakɛ b'u bolo il décide le conseil de sécurité si ça passe d'intervenir militairement. Le droit de vote. Ah non u bɛ voter ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛɛ bɛnna le droit de voter de toutes les façons les 5 pays permanents il faut que les 5 pays permanents donnent son quitus mais n'o kɛra u bɛ na hali ni jamana ko ko aw kana na ils vont intervenir ils l'ont fait en Libye ka Kadhafi faga. France y a laɲini kɛ mais pour donner une légalité internationale le conseil de sécurité a donné ça u nana créer une zone d'exclusion aérienne a aboutira mun na ils ont liquidé physiquement Kadhafi donc ni kɛlɛ in na sɔrɔsiw bɛ ka taa cogoya min na maliyɛnw de bɛ yen n'i ma taa i taa cogo dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ don fila ɲɛfɛ an bɛ marifa jigin o tɛ o tɛ si c'est ça là o tɛ parce que jamana kɔnɔdenw de bɛ yen population de bɛ yen laɲini ye min ye u ka taa bavure min bɛ olu kunkolo la k'o bɛ taa kɛ n'o kɛra o ye kuma ye olu ka jɔsen de y'u la pour intervenir donc il faut que an ka ko bila minɛn kɔnɔ n'i ye résolution laban in ta ka kalan i b'a faamu clairement k'a fɔ u ye bɔda di u yɛrɛ ma donc an ka mɔgɔ ninnu u bɛ ka baara min kɛ sɔrɔsi min bɛ ka o de la ko c'est vraiment une opération hautement professionnelle. Donc u bɛ ka kɛ ni fɛɛrɛ. non u bɛ ka kɛ ni fɛɛrɛ min ye c'est comme ça qu'il faut aller. ni maa ninnu fara min bɛ terrain kan u bɛ fɛn dɔ de kɔ u b'a dɔn u tɛ se armée in na bi an bɛ yɔrɔ min na bi capacité opérationnelle min b'u la bi u b'a dɔn u tɛ se u la mais il faut les pousser à la faute. Voilà, maître, il y a Gounoba de Boroto, mais nous sommes intéressés. Donc, c'est-à-dire, on a chapitre 7 ou chapitre 7. Donc, c'est-à-dire, on a autorité moubiano, on va kalama. On va kalama, on va kalama, on va kalama, on va kalama,
partout bien fan de kono ni sécurité internationale sont menacées. Nous on fait ça quand global mais comme il faut. Au chapitre de le bras armé pouvoir exécutif des Nations Unies, le Conseil de sécurité. Non, c'est que Kafanga d'Ota, Kada Ama, Kafono de Kerabia Yoro, mesures préventives d'abord. Nous on va d'Ankara là, ABCK abouti, sanctions diplomatiques, économiques, communication. Nous on va d'Ankara là, avec Benkana militairement pour d'après eux-mêmes pour rétablir la paix et la sécurité internationale. Donc, voilà pour du coup, on peut posture d'Okonobi à Kagele. À Kagele Kadamuka, d'abord Mali Kele. Mali ka partenaire croix mimbe ne partenaire croix était parce que Mali ni risube Djangoana depuis Ayaka et Mahoronyaka. De fait que on est risube bolo de Nyobolo. Nazara était différencié. Russie officiel parce que Wagner Fanafo, moi je m'inscris en faux. Pourquoi? Parce que Niaji officiellement là, quand Foko Anga autorité, d'abord le premier responsable qui est Assimi, il traite avec Poutine. Donc à ce niveau-là, quand Foko c'est le supplétif Wagner, ceci, cela. Bon, nous qui à Dalou Tengolo, jusqu'à preuve contraire, c'est des coopérants militaires russes parce que en cas de Djamana Denis Russie, Djamana B, relation officielle là, ce n'est pas officiel. Nazara de Kako de l'année, on ça. Nous, qu'on a gagné, nous faisons la vie. On veut qu'on move en sur ma vie. On nous boloko, animaux, mais on a quand même Kata Kidal, Kata Bi Kidal, comme si c'est une minorité. Que Mali veut faire qu'attaque brimer. On a logique qu'on a là. Pendant que c'est des terroristes qui sont là-bas. Nous parlons de terroristes. Niveau de l'Amérique, de l'Amérique. Donc c'est pour vous dire que en Russie, Russie, Wagner Terre parce qu'à au-delà de Ténébolo. Ah bon, voilà. Donc on fait d'amifier et Bokele, en cas son, en cas ban. En cas Fangami, Ani Russie, et c'est une coopération État-État. D'accord. Donc, mettre le couteau, aller de fois pour aller faire, aller quand il l'aide. Pour aller Mada Wagner Kunda, Russie mettre le mot de fond. Une relation État à État. Donc, c'est-à-dire que nous sommes si ça, c'est quand même nous maintenant qu'il y a eu des morts. Donc, c'est que c'est pas vrai. Non. C'est une guerre, c'est que communication de bala. Communication de bala. Parce que ni Mohamed Djatimina n'est analysé. Il y a communication mais tu comprends facilement l'enjeu du guerre. Il y a format. Ok. Bertie, on est qui est fanfala to bora kuta fo sisan no ani mo sugu no de be kelela nina parce que ni korofo tagala je sai ba ka fo fen chama bi ka fo do ko Mado Biga Black la Modo de Buko ou poussé Kabla Mali armée là. Ani ni esige ni ko dawara ko kelere ga kenna sabla afora ko ne awbora kan hono minisma avait dit Mali famaoma nga anyebala kidal tama ketenno donc ebo blam nan men hono. Ok, bokile ka question jarani e ko mi nya fina nango kambe fin développer china au ka herbe dogala parce que souvent metara cause nous nana ni ko nye en mettant un restaurant souvent à effet au kono mais pour moi sujet est basé là mon kan Kidal kanko un problème ni a jatemine depuis ni ko indame na Mali ni Bambaranchou che ne ba fo mesegi kuma kan Mali anga sous-région konona la espérance mission onusienne na abe Mali armée la na bay faut peut-être jamana kele Sénégal talent tempête du désert là nous avions bilan nous ka contingent be mo ma sinon Mali tara mission en bella presque qu'elle est bana duguna na sous-région armée la bay donc on manque pas d'expérience. Nations Unies avait marché tieni galomi kanfana on manque pas d'expérience. Docteur Sera Yorodoma négligence o ba an sorola kuma be ani ni mo gon nche chien kelente flatter sabater sem plusieurs fois groupe na bloqué be changer droit ka toko kura créer o ba so mo gon mbe e ba nyini ndoro a ko be gérer e ka temps kono kuma mena li setike ema e bo drone de gérer beta mais est-ce que a nyini na yere kelenga ban nor queen ka ke seginte ka kanye blewa
pour moi, ça n'a jamais été le cas. Toujours, de 90 à aujourd'hui, il y a le poste diplomatique au Bégué Maligo. Je l'ai dit, et on m'écoute et on me regarde. On y a gardé plus de 9 mois hippodrome Kélén Kononala ou ka mouvement chilien ou Nizabi nous. MPLA nous. Non, a dingue Amzamus Faralen Flemena Kanya a Wolola ka Anto ka garder. Yad n'est pas un inconnu Mali armément. Mais le problème est que ma démocratie, il faut me faille de que en négociation diplomatique ou là. Il y a carré santa, c'est ma coffre. Mali est délégation ou les Kata Italie de Kata CSP créé là. Mais qui va dire que les alertes n'ont pas été données? Toi, vous, en union na Guinée Mali be kuma dola, il va to Espagne, il va à Tchien. Mais toi, vous, union na, ou bien nous dénoncer, mais ce qui concerne l'intérêt de l'Union européenne, ou bien rapport là, c'est qui nous en sonna kata ko no comme ante kata ke français en mettant l'Italie de terrain neutre d'eau. Depuis quand Italie beke terrain neutre chaito sente kelen konona la ka CSP créé cadre créé en autorité wulila ka tout non fait et comme depuis ibeka ka temps konona la ou sema créé la tuma mununa mo joli bora porte-parole kumbula Europe yere nermu yara nina yere baroke ou bora ka kla ka azawadi créeli fin beke ka kuma chenu ni fin bela mais au klala kan uta ku do gouvernement ka fin kuye ka état contourner tourni mais mina mon fiena hey ma shiti wuli ki yere beta kati fasochi ma shiti wuli nyogo negen kuma de do ambo bela sisa et tout le cas il faut qu'on parle au-delà de Bamako. Mais quand on donne on n'y a pas la tournie, tegarabe ka fo, dumu me kata kono, ko finimele la turbantiki do wuli la tournie kono, kulu te CSP kono na la ulu tu yere CSP la CSP matara keleka ulu tokola benga make nini. Hey, ita chier atribe so sa Bamako ya ne golfu la mais ita chier kabe jena yeko bunteli be katake norin fa ka kadai ma shiti faso chili fe Mali yɛrɛ taga cogo ye an b'an yɛrɛ sɔrɔ piège dɔw kɔnɔ o tɛ nin autorité in dɔrɔn ye dɛ depuis négociation ma daminɛ nin na o mais chaque fois Mali bɛ taa négociation kɛ à l'encontre de l'état malien an bɛ taa tiɲɛ fɔ an b'a fɔ ko oui hey an kunnaja yɔrɔ dɔ fana bɛ yen ko ye an bɛ k'a fɔ mɔgɔ b'an kɔfɛ mɔgɔ b'u kɔfɛ mais i b'a dɔn mun bɛ k'an échapper ko in yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ n'a tɛ ka kɛ flagrant délit ye k'a fɔ an bɛɛ tɛ faransi fɔ a k'u mana légionnaire yɛrɛ d'u ma k'u ka bɔ yɛrɛ ka stratégie de d'u ma k'a ye Mali kɛlɛ ni nin ye munna o tɛ ka se ka kɛ parce que hali olu yɛrɛ fana ka baarakɛbolo kɔnɔna la u ye erreur dɔw kɛ état islamique créé le Syrie problème na ils ont vu à retourner u yɛrɛ kama cogo min na. Donc c'est dire an bɛ taga fɛnw kɛ hali Mali fana kan Sahel kɔnɔ a bɛ taa laban mun ma u yɛrɛ ka stratégie bɛ ka sigi ka miiri caman kɛ o kan o de bɛ k'a to a bɛ ka kɛ halisa bolojabɔ kɛlɛw ye an bɛ dɛmɛw kɛ ni hakilinaw ye an bɛ dɛmɛ kɛ an tɛna ni kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ ka na dɛmɛ kɛ n'o tɛ ko mun sera yɔrɔ min ma a tun bɛ ko de ye o nan a tun bɛ ko de ye. K'a fɔ k'u bɛ kɛlɛkɛcɛw di mɔgɔ ninnu ma yɛrɛ ka fara u kan parce que l'état de l'Azawadi créera k'a ba papier kan o a créera k'a ba papier kan sur tous les plans il les réclame haut et fort olu ka état b'u bolo ka ban u ka état mɔgɔ minnu kan ka balo a kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu y'a kɔnɔ hali docteur filɛ k'a ye u y'a bɛɛ date a bɛɛ énuméré k'a bɛɛ fɔ k'a ban ko ni mɔgɔ b'i yɛrɛ o siya ninnu kɔnɔ i y'a dɔn i ye Azawadien ye. Donc ni tubabu kun bɛnn'o la. Ni tubabu bɛnna la u y'a publier fan bɛɛ ka mɛn mais u bɛ an ka gouvernement kɔnɔ bi u bɛ instance bɛɛ la ne t'a fɔ ko maliyɛnw tɛ mais mun ye problème ye an kana tila k'a fɔ de ko mɔgɔ min ye piège i janfa ko kelen k'i janfa ko fila k'i janfa ko saba ko non ko toujours k'i n'o bɛ taa janfa la k'i bɛ don o de ka janfa kɔnɔ non moi je parle de négociation entre Maliens. Mɔgɔ min ko k'i tɛ Malien ye
n'o tɛ se ka négocier o négociation entre Maliens et au Mali pas ailleurs Mauritanie tɛ dɛ accord d'Alger accord de Ouaga accord de Paris o si tɛ accord Mali yɛrɛ kɔnɔ yan entre Maliens soit à Sikasso soit à Buguni ou bien Kidal kɔnɔ a caman kɛra hein ka lasigi non olu ye accord talen kɛ kɔfɛ ka segin sigi ka kuma kɛ yan nɔ sisan olu de accord bɛ yen ko officialisé len don mais accord minnu entre Maliens et Maliens ka taa sigi e b'a dɔn banbagaci ye mun ye a y'i janfa ko kelen depuis 90 an bɛ k'an sinsin Yad mun kan mais le problème va au-delà de Yad o parce que Yad ye branche caman de créé an bɛ Kidal kuma de la su in na dɔn ta branche caman de créé katiba caman de b'a bolo Yad bolo Yad caman Amadu Kufa b'a ka financement ni fɛn ninnu sɔrɔ Yad ka katiba de b'a a bɛɛ kɔkɔrɔ n'an ko k'an bɛ don débat in na ka bɔ fɛngɛ yɛrɛ kɔnɔ a bɛ janya mais n bɛ mun f'i ɲɛna ka sigi a kan a da ka di banbagaci ninnu na bi Mali ka kelenya a ka segin a da ka di Mali yɛrɛ fana la bi autorité wo autorité minnu bɛ nalen o pour que Mali kan an kana segin nin ko in kan je le dis et je le répète la guerre n'a jamais été la dernière solution n'an taara négociation yɛrɛ la parce que juste après le contraire fɛn fɛn kɛra o si tɛ négociation ye dɛ k'e minɛ ka taa i ka jo kan ka t'i tɛgɛ tɔnɔ min k'a da i kɔfɛ e k'i ka o don ministériya ni ou bien n ka pouvoir n bɛ se k'a gérer min wagati ka taa sɔn fɛnw ma mɔgɔ fin man ka sɔn fɛn minnu ma pewu accord si ma taa signé k'a ta Ouagala ka taa Algérie la depuis 90 fɔ bi accord si ma signé Mali gagnera mun na fo kana se nin yɔrɔ in ma u bɛ taa na an ye accord fɛn fɛn la i bɛ taa sɔrɔ faama minnu bɛ sɔrɔ u bolo tɔnɔminen don k'a da u tɛgɛ ils n'ont pas leur dernier mot à dire peuple bɛ tila k'a subir ko bɛ tila k'a rebondir tuguni force ninnu dir'u ma ten tɔ petit à petit an bɛ mun kɔnɔ bi diɲɛ bɛ guerre géostratégique dɔ kɔnɔ diɲɛ jamanaba bɛɛ b'a ka intérêt défend jamanadenni yɛrɛ tɛ yen fo n'i yɛrɛ k'a ye parce que ni e ye jamanadenni ye an bɛ k'a fɔ ko an ka dugujukɔrɔfɛnw o fana k'an ka puissance de d'anw ma ni kɔngɔ bɛ ne la dumuni b'e bolo ni m'a ta i ka daba d'a ma dɔw la fana i bɛ se k'i kɔ don na dɛ mɔgɔ min n'i bɛ bɛn a la i n'o bɛ taga Mali ni Russie ta bɛ ten bi o kɛlen don ko ye an bolo jusqu'à preuve du contraire mɔgɔ b'a fɔ mun na ko kunnajaba b'an da la kunnajaba ye mun ye ninnu disibaw yɛrɛ u bɛ ɲɔgɔn ka intérêt menacé la de part et d'autre ni exemple ta a ta ka bɔ an bara Mali y'a fɔ Niger kɛlen k'a fɔ ni kamanagan donna Faransi ma Amérique chargée de la défense ma wuli ka se Niger autorité ma u ka base fila min bɛ ni maga tɛ kulu la olu da t'a kuma la Faransi m'a fɔ officiellement k'u y'olu janfa wa diɲɛ ye mun ye fanko de bila an kun na n'an bɛ taa sigi ka fɔ la k'a fɔ ko CEDEAO ye tiɲɛ ye Union africaine ye tiɲɛ ye ONU ye tiɲɛ ye Union européenne ye tiɲɛ ye mais anw yɛrɛ fana k'a bila an kun na k'a fɔ sɛbɛnfɛnw a si tɛ nin tɔn ninnu na ko kuranɛ kolo don a b'a ka intérêt de défend u jama bɛ taa bɛn mun kan olu minnu y'a waritigiw ye olu minnu y'a puissance ye u bɛ taa bɛn mun kan o de y'a ko la tiɲɛ ye ni n ko k'an ye stratégie manqué peut-être je me suis pas fait bien comprendre stratégie a manqué mun na n'i bɛ sa minɛ n'i y'a minɛ a kunkolo ma i bɛ dɔ bɔ risque la koyi ni retrait kun daminɛna Kidal la soit u ye date min fɔ retrait in kun bɛ se ka retarder mais a bɛ taa fo date la mais ils ont vu avec quelle facilité olu ye stratégie kɛ cogo min na Mali bɛ ka retrait reçu ten tɔ o ma sigi n'a ye tan tout de suite il faut plier bagage an k'a bɛɛ birisa ɲagami ka d'u ma on est obligé ka bɔ Bamako kɔnɔ k'a dɔn Bamako dan Mali dan tɛ Bamako ye guerre de communication tɛ anw ka kibaruya dɔw bɛ bila bɔlɔlɔw kan a dɔw tɛ guerre de communication ça a tɛ armée yɛrɛ dɛmɛ a tɛ état dɛmɛ a bɛ armée yɛrɛ bila problème de la a bɛ état malien bila problème na parce que rien n'est plus mauvais ka vérité dogo ni opinion ye
ka tiɲɛ dogo ni hakilina ye hakilina min b'e la k'o ta k'o kɛ ka tiɲɛ dogo mɔgɔw bɛ o caman mun kɛla bi a tɛ basigila na o a tɛ jamana dɛmɛ a tɛ kɛlɛkɛlaw yɛrɛ dɛmɛ terrain kan f'an ka lajɛ an ka taa Mali de la an ka bɔ Bamako kɔnɔ. D'accord. Ok, Fane comme e bɛ yan an b'a fɛ k'i ɲininka sisan a da magala yɔrɔ dɔ la c'est-à-dire que information kunnafoni min bɛ di an y'a mɛn k'a fɔ ko an ka faamaw ko o donna Kidal yala e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la. Bon n'a fɔra k'o donna Kidal fo k'a perepere la parce que an bɛ yɔrɔ mun nɔfɛ ni kɛlɛ yɛrɛ bɛ o yɔrɔ nɔfɛ n'o ye MINUSMA bɔra camp kɔnɔna la an bɛ ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ ni armée donna Kidal ville yɛrɛ kɔnɔ bon ne bɛna yan wagati min na ne m'o information sɔrɔ parce que an bɛ kɛlɛ camp mun nɔfɛ n'o yala est-ce que a b'an bolo wa. Bon ne ma source sɔrɔ k'a b'an bolo parce que ne ka source ye DIRPA de ye parce que a mɛnna ne b'o kɛlɛ de la mɔgɔ fɛn fɛn bɛna k'a i yɛrɛ bila armée ka kunnafoni k'a di k'a sɔrɔ DIRPA tɛ ne t'o kuma jateminɛ. mais munna e b'i basé DIRPA ka kuma kan. parce que jamana bɛ DIRPA de dɔn armée DIRPA de ye armée ka kunnafoni o ni civil ka kunnafoni dicogo kelen tɛ DIRPA créera a kama de cellules de b'a kama et en même temps a matériels de b'u bolo donc tant ne tɛ bila DIRPA ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i bila la DIRPA i bɛ k'i ta de fɔ hali n'a sɔrɔ n'i bɛ Kidal yɛrɛ kɔnɔna la tant que ni DIRPA min annoncé a kan donc ne tɛ se k'a fɔ ko armée donna Kidal parce que DIRPA dama maga o yɔrɔ kan depuis n bɛ bɔ so ka se yan nɔ n m'o information sɔrɔ fɔlɔ donc risque b'a la n bolo k'a fɔ ko aéroport o camp o Kidal yɛrɛ ville min ne don an ka sɔrɔsiw bolo donc risque b'a la ne fan fɛ parce que maa mɛn DIRPA da maintenant n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen an ka jabarani soba n'o ye ORTM ye maa mɛn o fana kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn o fana na o bɛ na rassurer parce que déjà o ye jamana yɛrɛ ta ye donc olu tɛ se ka na fɛn fɔ fɛn mun ni o dalilu t'u bolo parce que o n'a conséquence de bɛ yen n y'o de fɔ an bɛ guerre de communication na i b'i farati n tɔgɔma ye kuma dɔ fɔ Berete o ye temps de an y'o décrier k'o kɛlɛ kɛ ka caya mɔgɔ dɔw bɛ ka t'u yɛrɛ kɛ espérer armée ka kunnafoni dili la o n'a ka armement manipulation ni fɛnw na c'est-à-dire a bɛ taa bin armée yɛrɛ de la parce que wagati dɔ la an balima minnu tun bɛ ka attaquer Bankas ni Bayangara ni fɛnw u tun bɛ k'a fɔ nin munna bɛɛ sara nin bɛɛ bɛ yen nin sera ka kɛ o tuma munna o jɔyɔrɔ ye jumɛn ye o tuma na finalement an ni banbagaciw de bɛ bɛnna wa aw mɔgɔ tagana an ta yɛrɛ ye maliyɛn dɔw kɔnɔ mun y'a s'u ma parce que maa wɛrɛ ye kunnafoni ta ka u bila k'u kɛ expert ye minnu tɛ DIRPA ye donc an y'a kuma fɔ k'a fɔ parce que Mali kɔnɔ an bɛ surtout an bɛ transition kɔnɔna la propagande fɔ de cayalen don donc a ka kan jamana in ka bɔ o kɔnɔna la parce que i b'a ye a bɛɛ bɛ kɛ jamanadenw ka ɲɛkumu de kan mais jamanadenw bɛ sɔn wagati min na o la u y'o n'u ye président sigi n'u b'a fɔ contre-pied kɛr'u la dɛ président y'u jigi tigɛ dɛ parce que u hakilina de dɔnna k'a dɔn k'a fɔ jamanaden fanba hakili bon n bɛ kuma président dɔɔni c'est-à-dire u m'a bila kunfiya mun na kɔnɔ kunfiya ye ne bolo fɛn min ye o kɔrɔ tɛ ko n'i tɛ tɔ kɛ mɛ k'i ye kunfiye o ye fɛn non mais mɔgɔ hakili tɛ munumunu yɔrɔ jan fɛ ne b'o de kɛ kunfiye donc o de dɔnna jamana autorités fɛ donc n'u b'a essayer ka ni maa ninnu ta u b'u sago fɔ fɛn tɛ ko u la bon olu ye kɔlɔlɔ de ye jamana ma donc a ka kan bɛɛ ni kuma ma kan jamana ka baara fanfɛla la mɔgɔ de kɛrɛnkɛrɛnnen don a kama mais n bɛ mun kɔni fɔ su na n bɛ bɔ wagati min na ka se yan n m'a mɛn ORTM na n m'a mɛn DIRPA fɛ k'a fɔ ko k'a minɛna aéroport minɛna ko armée bɛ Kidal ville yɛrɛ kɔnɔ à 100% ne m'o mɛn. d'accord Bokar kɔrɔfɔ tɛ donc Ngolo o ye ɲininkali kelen an bɛ to bala e bɛ se ka mun de fɔ. d'accord yanni n ka se o yɔrɔ la n k'a fɔ maître na n'an ko ko stratégie ye fɛn manqué an m'a fɔ autorité minnu b'an kunna bi depuis kɛlɛ in daminɛna fo ka na sisan la gestion du conflit armé malien an ma se ka kɛlɛ in lakuru o de kosɔn kɛlɛ ni walankata la tan science ye min ye a ye min kɛ n'o ɲɛna a bɛ t'o fɛ min ma ɲɛ a b'o kɛ donc a ye kolo min kɛ a b'o réparer a bɛ taa ɲɛ donc kuma fɔ kun ye olu yɔrɔ ninnu ye sinon ne a tun lakuru la a tun tɛ se nin ma ka na i ka ɲininkali kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ an bɛ station min na DIRPA ye min fɔ direction ye min fɔ u ye kɛlɛ daminɛ depuis kunun bɛ ɲɔgɔn na fo ka taa se bi 18h ni fɛnkɛ ninnu yɔrɔ la u tun bɛ ɲɔgɔn na u ye kɛlɛ kɛ ka banbagaci ninnu désordonner armée bɛ Kidal a bɛ Kidal région kɔnɔna la donc u ye mugujugu fili ɲɔgɔn ma
DIRPA yira k'a fɔ u ye terroriste gɛn séparatiste ninnu gɛn ka taa u bolibolila ka t'u dogo kuluwo kɔnɔna na u yɛrɛgɛlen don hali sisan faama bɛ baara la pour que ka se k'u gɛn ka bɔ Kidal kɔnɔna na ka Kidal. mais an ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min na Ngolo c'est-à-dire que an ye mun fɔ a plus an bɛɛ y'a mɛn dɛ i y'a faamu comme toi tu es là est-ce que faamaw an ka faamaw olu donna Kidal wa ou ma tu ne b'o de f'i ɲɛna ni y'an bi parce que nin y'a yira k'a fɔ ko ale ma a y'a sɔrɔ a tɛ fɛn na a ma actualité fɛngɛ sɔrɔ a ma temps sɔrɔ ka suivi kɛ sinon communiqué dɔ bɔra DIRPA ye communiqué dɔ bɔ u ye baara kɛ u ye mugujugu fili Kidal u ye terroriste ninnu gɛn a drone yɛrɛ ye frappe k'a yɔrɔ la parce que terrain min don ne Kidal dɔ 2014 ka tila ka don 2018 terrain min don a ma nɔgɔn hélico tɛ se ka engagé nin kɛlɛ la cogoya dɔw la kamasɔrɔ climat yɛrɛ cogoya bɛ waati min na mais drone y'u ka baaraw kɛ en même temps u ye fɛngɛw fili u y'u ka baara kɛ DIRPA ye min fɔ an ɲɛna terroriste ninnu séparatiste ninnu bolibolila ka t'u dogo kuluwo ni fɛnw cɛ an y'olu communiqué fɔlɔ hali bi e ma ne jaabi k'i y'a faamu sisan e bɛ kuma min na nin i y'a faamu DIRPA ye mun fɔ fɛn bɛɛ Ngolo a dɔn ça veut dire que DIRPA ye mun fɔ nin Kidal donni nin donc tiɲɛ t'a la u ma don Kidal u donna Kidal la armée bɛ Kidal u bɛ ka fara ko karilen don ɲɔgɔn na mɔgɔw karilen don ɲɔgɔn na information sɔrɔla ka bɔ yan donc kan min b'an bolo an ka kan bɛ don kɛlɛ kan ma minɛ donc mais frappe kɛla terroriste ye yɔrɔ bila olu y'u ka communiqué kɛ u yɛrɛ y'u ka communiqué kɛ terroriste y'u ka communiqué kɛ k'u ye jamana u ye communiqué min k'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye jamana ni Russie encerclé terroriste y'o communiqué fɔ alors donc Mali y'a ka communiqué kɛ an ka communiqué kɛ an y'a yira k'a fɔ en réalité an ye terroriste gɛn yɛrɛ ka bɔ Kidal u bolila ka t'u dogo kuluwo la armée bɛ ka ratissage kɛ ka mɔgɔ ninnu ɲini k'a fɔ k'u b'u ɲini k'u gɛn Alpha minɛ ka bɔ Kidal kɔnɔna na Kidal fi la n'u ye dɛ kan quoi oui non kan minɛ o se ka t'i sigi kan kɔnɔ sisan kan bɛ minɛ armée m'a fɔ communiqué la u m'a fɔ k'u ye kan minɛ voilà parce que moi je voulais Ngolo an bɛna ɲɔgɔn faamu parce que moi je voulais sun na maliyɛn bɛɛ bɛna faamuyali sɔrɔ parce que a kuma bɛ fan bɛɛ ko an ka sɔrɔ su donna Kidal k'o taara ka taa nin fɛngɛ i y'a faamu dans quelques heures mais lui il a dit puisque ne b'a la pourquoi j'ai posé la question ale y'a yira k'a ko non DIRPA mana mun fɔ ale bɛ tugu nɔfɛ mais ale m'a bɛn i y'a faamu sisan bon toi je t'ai posé la question mais y'a yira k'a fɔ ko donc kan minɛna o bɛ Kidal kan kɔnɔ ka ban olu k'i mɛn k'u bɛ Kidal dugu kɔnɔ u ye kɛlɛkɛla kan in ɲɔgɔn fɛ d'accord u bɛ Kidal dugu kɔnɔna na kɛlɛkɛla donc DIRPA ye min fɔ n bɛ k'o de f'i ɲɛna an bɛ tila k'a ci ma u ko u donna Kidal armée bɛ Kidal mais k'a fɔ ko taa i sigi kan in kɔnɔ ka kan in minɛ k'a k'u ta ye u ma k'u ta ye fɔlɔ rebelle ninnu désorganisé ka t'u bila yen. o bɛ yaala u ma t'u sigi fɔlɔ baara la quoi. o tɛ sigi kan kɔnɔ i tɛ sigi mun na. san min ye dayɛlɛ ko don i bɛ se ka don. a dɔw bolo fɛ ka tila. a don f'i ka tila dɔ disa la min bɛ Bokele, nakila ɲɛfɔliw c'est très clair. N'i ko ko Kidal ye région de don. Kidal ville, Kidal dugu kɔnɔnaba kan fila de bɛ yen. Kan ba fɔlɔfɔlɔ in MINUSMA tun ye nin san hakɛ bɛɛ min kɛ kan min kɔnɔ o kan in u y'o to yen o nana minɛ an ni mun bɛ ɲɔgɔn na o maaw b'o kɔnɔ. Kan an jɔ de bɛ ɲɔgɔn na c'est-à-dire an ni séparatiste nakili an y'o ɲɛfɔ minnu bɛ banbagaci minnu bɛ yen n'u bɛ jamana tilali nɔfɛ maintenant n'u ni tilali banbagacidenw faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye terroriste ye u nana kan in minɛ olu bɛ MINUSMA ye kan min bila ka taga n'a yɛrɛ olu de nana i jabala kɛ yen ye o ye kelen ye filanan ye min ye kan filanan ye min ye o ye accord tun ye min fɔ k'a fɔ ko surasi min kan ka an b'a fɔ cɛden dilanlen n'an b'a fɔ ma ko l'armée reconstituée o dama tun bɛ Kidal maa 100 ni maa 11 ɲɔgɔn na olu fana ka kan fana bɛ yen o kan fila in de bɛ Kidal dugu kɔnɔna in na. bon sisan an bɛ yɔrɔ min kɔ sisan voilà MINUSMA n bɛ nin jaabi armée donna i b'a dɔn u y'a dɔn k'a fɔ armée bɛ nalen Kidal dugu kɔnɔ u ye système de défense de labɛn yanni kana don ville kɔnɔ fɔlɔ fɛn ka communiqué officiel min kɛra u y'a yira k'a fɔ u ka système de défense min bɛ yen u ye o bɔ yen nɔ n'i ye o ni Kidal yɛrɛ dugu kɔnɔnaba in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a tɛ bɛrɛ bɔ 20 kilomètres mais k'a fɔ ko u donna ka kanw minɛ ne tɛ se k'o fɔ mun na parce que o kunnafoni ma di fɔlɔ mais min kɔni bɛ yen
u bɛ Kidal kɔnɔna in na ninnu ka système de défense min dilanlen don ka armée bali ka don u bɛ ka dankari olu la yan'u ka taa don Kidal dugu kɔnɔna na ka taa ni kan filaw minɛ n'u ni kan filaw minɛ u bɔra n'a kunnafoni ye k'a fɔ an ye an b'an bolo k'o la mais an bɛ fɛ ka min fɔ ye Kidal ye région de ye k'a fɔ bi armée ni Kidal dugu kɔnɔna ba in cɛ ni kan fila in bɛ yɔrɔ min na ko a tɔ ka jan komi Berthe y'a rappelé cogo min 20 km o b'a jira k'a fɔ ko u sera yen mais i ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u b'u ka labɛnw de kɛ ka kunbɛnniw de kɛ ka kunbɛnni kɛ yanni kɛlɛ ka don so i y'a mɛn donc o baaraw de bɛ sen na n hakili la kunnafoni min dira fo k'an se bi ma a ma jira k'a fɔ officiellement k'a fɔ ko don kɛra Kidal ni kan fila in filɛ nin ye bi armée fila a kɔnɔ n hakili la an bɛ kɔnɔni k'o la mais fɛn min kɛ n de don o tɛna na kɛ n dalen b'a la ko bɛ ka taa cogo min o ni yɛlɛma donna kow la parce que Berthe da sera kuma dɔ ma o nafa ka bon ni contexte in tɛ bi sabu y'a sɔrɔ ani ɲɔgɔnna fɛn fɛn kɛra i b'a ye Sonko ni dugujɛ tɛ bɔ miniti dama dama cɛ dɔrɔn sebaaya bɛ yɛlɛma maa wɛrɛw de bɛ bɔ fan wɛrɛw fɛ maa wɛrɛw de bɛ na ka na faraw kan ka dankari mais n'i y'a jateminɛ min nalen b'o bali bi o tɛ fɛn wɛrɛ ye kɔsani in na nin jamana saba ye sɛbɛn dɔ kɛ n'an b'a fɔ o ma ko la charte de l'Iptako Gourma l'alliance min kɛra Niger Burkina Mali u y'a fɔ o sɛbɛn in kɔnɔna in na rébellion armée fɛn fɛn mana wuli nin jamana saba kan n'a yera k'a fɔ a tɛ tigɛ tugutugu u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dan sigi a la donc bi u bɛ yɔrɔ min na bi Mali don ni Niger n'i ko fɛn Kidal dɔrɔn c'est-à-dire an bɛɛ y'ale masugu kelenw de ye ka taa Niger ka taa Burkina donc i b'a ye k'a fɔ o jamana bi ani Niger ni Burkina ni Mali faralen ɲɔgɔn kan bɛnkan sɛbɛn min t'a la ko alliance o nalen bɛ o jɛɲɔgɔnya yɛrɛ fɔ nin jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ka dankari maa o maa bɛ na k'i bɛna nin jamana ninnu fara ou ka jamana ninnu tila donc i b'a ye k'a fɔ bi an b'a fɔ min ma n'eto serelen bɛ ka se ninnu ma yɔrɔ min na bi u bɛ yɔrɔ min na kɛmɛ bi u bɛ gɛrɛndɛ bolo de ma mais k'a fɔ ko u donna pour que k'i ka kuma jaabi ne b'o to fɔlɔ an b'o to fɔlɔ o kunnafoni in ka di. D'accord Bakari kɔrɔfɔ tɛ sɛbɛla su na an ma mun mɛn an mun n'olu mɛn i y'a faamu sisan donc Berthe an bɛ taa fan fɛ bon k'a jira ko Berthe c'est un connaisseur i bɛ n bɛ yɔrɔ dɔ f'i ɲɛna ko in na n bɛ segin ka n bɛ to ka kuma in fɔ plateau in kan i b'a dɔn Mali bɛ tagabolo dɔ la nin kɛlɛ in ko kɔnɔna la an bɛ ka kɛlɛ in kɛ Bamako yan nɔ mɔgɔ dɔw k'u dahirimɛ sɔrɔ jamana coroni na ne mission kɛ Burkina ka segin hali tile damadɔni na un vieux qui est responsable d'un parti politique Burkina autorité ko à cause de cette déclaration k'u b'a bila ka taa front na malgré k'a bɛ k'i ban mais Mali ta bɛ ka kɛ jagokun ye mun na mun mana wuli a bɛ k'i kɔnɔ ko e tɛ se maga tɛ se ka kɛ la ni wulila dɔrɔn i m'a ye an ka sujet kun bɛna yɛlɛma parce que réseau de minɛna n'a ye janni an bɛ se ka plateau in kan yan o ko Mali bɛ Kidal Mali ye an tɔ ye Kidal binna ka ban armée bɛna taa drapeau turu armée bɛna kɛ tan a ka di maliyɛn bɛɛ ye mais ni jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ ka se nin degré ma nin ko in fana b'a an ka état ka désavantage la contexte caman na a bɛ se ka yira i komi maître ye mun fɔ banbaganciw ka ko ka yɛlɛma k'a kɛ i komi a bɛ Mali sudisiw ni nordisiw de ni ɲɔgɔn cɛ i m'a ye u bɛ k'a ɲini k'a jira k'a fɔ Kidal y'a damata wɛrɛ ye u tɛ Kidalikaw fɛ u tɛ tan tɔn mais minnu bɛ bila la ou bien n b'a fɔ ka bila la parce que n'i ye mɔgɔ to yen a ka baara kɛ ani baara mun man kan kɔlɔlɔ dun bɛ baara mun na a laban e yɛrɛ y'a ka complice ye y'a ka ciden o e de bɛ k'a bila ci la o fo autorités ka dan sigi fɛn o fɛn kɛlɛ in kuma ye a kuma ka to a spécialistes ma ni n tɔma y'a fɔ DIRPA ka communiqué ne mɔgɔ min y'o ta k'i y'a walawala an tɛ se ka fɛn f'i ye n'i y'a mɛn ORTM na an tɛ se ka fɛn f'i ye mais k'i sigi ko e terikɛ dɔ b'i kɔrɔkɛ den bɛ fɔlɔ na ko yɛrɛ de y'a f'i ɲɛna k'u ye nin mɔgɔ hakɛya faga u ye su photo bila ka na u y'a kɛ tan tɔ i bɛ a ta k'a véhiculer o ye ka jamana bila
système kɔnɔ banbaganci ninnu yɛrɛ ka guerre de communication système ye mun ye ko an bɛ effet k'a la ka mɔgɔw hakili terroriser nin kan ka ban parce que avantage t'a la mɔgɔ mara f'i ɲɛna ko Mali tɛ Kidali bi o y'a tigi ye a y'a Kidali kɛ dɔrɔn kan fila in ye n tɛ Kidali région depuis labilali bɛ ka kɛ Mali bɛ Kidali région kɔnɔ u ye labilali kɛ kan minnu rétrocédera Mali ma fila b'o la déjà olu bɛ Kidali région kɔnɔna la o voilà mais ni kan fila min filɛ nin ye ni ninnu yɛrɛ jabala kun don n'olu ye u ka minɛnw cɛw ni boli ka bɔ a kɔnɔ an b'a anticiper mun na parce que a bɛɛ kun ye État kana na taa bi piège kɔnɔ a kana kɛ komi an bɛ extermination de nɔfɛ o de la n ko minnu bɛ k'a miiri ko Kidali point stratégique ye ko in kɔnɔ n ko ne bolo Kidali tɛ o ni Kidali don sisan y'a sɔrɔ k'i jɔ Kidali kunna ka gongo dugu bɛ ci a kɛra Tchétchénie a tɛ ka kɛ Gaza bi wa a kɛra yɔrɔ caman mais mun de Kidali cilen kɔfɛ ou bien n'i ye Kidali ci ten tɔ est-ce que i bɛna jamanadenw sɔrɔ yen nɔ a kɔ bɛ kɛ mun ye État bɛ segin cogo di État bɛ taa segin kan jumɛn kan État bɛ taa segin mun kunna nin bɛɛ de bɛ jate minɛ ko in kɔnɔ donc yen yɔrɔ la f'an ka segin a kan k'a fɔ autorités bɛ k'u ɲɛ tugu ko dɔ kan komi kɛlɛ in na jamana saba in kɔnɔ comme les blancs même dit les trois pays ou les trois frontières a saba kɔnɔna la ni bavure même Mali dɔrɔn de la communication mais a ko guerre de communication il faut que mɔgɔw fana ka kuma pour que population bɛ se ka informer guerre de communication kunnafoni ɲɛnama guerre de communication bɛ di mɔgɔ bɛ fɔ cadre kɔnɔ ni dire pas information mun di o ye communication de ngo journalistes bɛ armée kɔnɔna la qui sont formés pour donner l'information en temps et en heure mais ka taa réseau ta k'i sigi ko i frère in wele ale yɛrɛ de y'a ye a y'a fɔ k'i b'o ta k'a bila alors ça va au-delà de l'opinion nationale parce que a bɛ jɛnsɛ de ne ye o journaliste dɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ à l'époque an y'a kurun parce que a y'i sigilen to Phénicia kɔrɔ de la suguba kɔnɔna la a bɛ ka kuma Mali ko kan ka information dɔ de a sigilen bɛ Phénicia kɔnɔ a t'a dɔn ko an bɛ ka filature k'a la a sigilen bɛ Phénicia kɔnɔ Serge Daniel kelen a bɛ nkalon tigɛ la parce que informateur minnu b'a bolo olu bɛ a bɛ téléphone ci u ma mais il fait comme s'il est sur le terrain olu tɛ communication ye o olu ye propagande de ye État man ka yɛrɛ sɔrɔ propagande kɔnɔ o bɛ k'an ka État bila ka taa propagande de kɔnɔna la o ye jadis o ye banbaganciw ka kɛwalew de ye le Mali c'est un État minnu b'an na tala o kɔnɔ fo k'an bɔ o kɔnɔ Mali su in na a kisɛ tɛ maa si bolo au sein de l'état-major ko an ye kan ninnu récupérer kan ninnu yɛrɛ a récupéreli yɛrɛ tɛ stratégie la o kan in bɛ bunte de diyagoya de don parce que u ye kan ninnu mine wa u m'u mine wa mɔgɔ si tɛ se k'o dɔn fɔlɔ pour récupérer aujourd'hui maa si je crois pas du tout chef militaire si t'i to terrain kan k'i bɛ kɛlɛ dɔn k'i b'a fɔ k'i ka cɛdenw ka boli ka taa kan ou aéroport in kama mais il faut faire cette guerre là avec une prudence in bɛ taa ni ninnu koronna jugu wɛrɛ tɛ yen koyi jugu ninnu bɛɛ dɔnnen don u bɛɛ identifielen don maliyɛnw yɛrɛ ka taa sigi table de négociation na segin tɛ kɛ mun kɔ o table de négociation yɛrɛ n'o kɛra entre maliyɛn ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye o bɛɛ bɛ segin k'a fɔ t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que a t'u arrangé o u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ a t'u arrangé négociation bɛ k'u kɔ donc o ye Mali jugu dɔnnen ye k'u identifier k'a ban sinon n bɛna mun fɛ yen frère an bɛ fɛn o fɛn fɔ la bɛɛ concentrelen don bi Kidali mais tu sais que quelque part a bɛ yɔrɔ tɔw lâchera mɔgɔw b'u bolo jiginna Mali est en guerre depuis ko sera nin niveau ma Nations Unies ma gɛn jamana si la nin gɛn cogo kelen na ko conséquence t'a la
maa si ma deli ka armée française la maloya u ma deli ka kɛlɛcɛ perdu u ka tenitigi la terrain kan ka tɛmɛ Mali terrain kan piège datuguru dala yɔrɔ caman ka tila k'a fɔ k'i b'i sigi ko kɔlɔlɔ t'o la o ye i yɛrɛ vraiment ka taa dugutigi den bugɔ ko wɔyɔ t'a la ye kuma ye don o don Bamako ne ni e polisikɛ min jɔlen bɛ rond point na il doit se mettre dans la tête que le Mali est en guerre n'an fɛn fɛn an bara baissé n bɛna mun f'i ye de 90 fois bi Yad n'a jamais affronté i bɛ militaire chef bɛɛ ɲina Yad n'a jamais affronté l'armée malienne directement mais stratégie do Yad bɛ frappe fɛn fɛn kɛ a bɛ kɛ dégâts baw ye a bɛ repli ta a bɛ segin ka na tuguni f'an ka to prudence la ni fɛn sariya bɛ yen dɛ sariya in ka appliquer maa mana t'i sigi mais ni e taara manamanakan fɔ ko parce que e bɛ transition fɛ ou bien bɛ fɛngɛ fɛ i da bɔ sɔrɔsi ko kuma la i da bɔ kɛlɛ ko kuma la parce que kɛlɛ in ye entre maliyɛn de ye banbaganci ninnu maliyɛnw bɛ olu de kɛlɛ la mais maliyɛnw de bɛ Kidal ye Mali de ye. Ok, Boubacar waati mun fɛngɛra an bɛna fɛngɛ Fane e yɛrɛ fɛ sisan solution jumɛn de bɛ aw bolo pour que nin ko nin yɛrɛ a bɛ se ka ban pewu voilà ka ban pewu. An b'o sira de kan donc maintenant kɛlɛ min bɛ sen na sisan ni u sera ka ni kan fɛn récupérer a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ ma et que armée ka sigi Kidal ville yɛrɛ kɔnɔ a ɲɛ yɛrɛ ma. Donc à ce moment sigikafɔ bɛ sɔrɔ ka bolo da o sigikafɔ fɔlɔ n bɛ mun ɲini an ka autorité fɛ o fɔlɔ c'est à dire intilaka minnu bɛ yen c'est-à-dire la famille la fɛɛrɛ ka kɛ joona ka don olu de kan base in bɛ yen i n'a fɔ an ka chef traditionnel ninnu y'u reçoit conseil in na donc u k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya fo champ bɛ Kidal kuma ka kɛ o kan. Parce que en réalité, al n'y a pas de communication à Djenne, nous avons Algérie, Maroc, ni Mauritanie, nous avons devait passer chaque de boulot comme là. Taïra k'a fɔ olu ye minorité donc olu ye dugu jɛman ye et maintenant an bɛ fɛ ka taa bi olu kan ka essayer ka ko yɛlɛma ka nana ye siya ko kɔnɔna la an kana ka o de kunbɛn joona a bɛ komi n'a fɔ an ye weleweleda kɛ an ka autorité u ka boli Algérie ni Mauritanie nɔfɛ cogo min na u ka n'u da don nin kɛlɛ in na parce que wagati dɔ la a yirala an ka a fɔra an ka jabarani so yɛrɛ la télé yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ gosili dɔ kɛra u ka maa dɔw taara furakɛ Mauritanie. Donc olu ye fɛnw ye fɛn minnu ma bɛn donc o b'a yira k'a fɔ soutenir de Mauritanie fɛ bon maintenant olu minnu bɛ yen ni an n'olu bɛ cɛ bɔ frontière la donc a ka kan an k'an penser olu kan kosɛbɛ bon jamana dun b'a ka intérêt lajɛ jamana ta tɛ ala kama ko ye a b'a ka intérêt lajɛ a ka jamanadenw bɛ se ka lafiya ni moyen a b'o kɛ hali n'a bɛ lafiya ni jeli de a bolo la u b'o o laɲini kɛ bon maintenant an bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye a ka kan i mana bila ca o ca la seere ka k'a la donc an bɛ seere ko in de la nin wagati in na an ka bɔ propagande na k'a fɔ n tɔgɔma Ismaila ye jabarani so dɔ la ni diripa ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ye baro kɛ mun bɔra yen ni kura in nana n y'a fɔ a ye n ko est ce que mɔgɔ minnu bɛ yen ni kumaba minnu fɔ réseau ni fɛnw na est ce que a t'aw yɛrɛ arranger an bɛ bisigi kɛ est ce que aw yɛrɛ tɛ k'u bila a la parce que ko tɛ ka bɔ a la bon maintenant o bɛɛ ka hali bi mɔgɔw to dibi la de jamana ko la halisa aw ka tɛmɛ n'aw ka gestion ye gestion min bɛ yen hali n'a kana ka critiquer k'a dɔn ko vraiment a y'aw kɔlɔsi ka kangari kɛ aw ye aw bɛ taa mɔgɔ dɔw autorité an ka jamana ɲɛmɔgɔba dɔw yɛrɛ bɛ bɔ minnu bɛ place baw la gouvernement yɛrɛ kɔnɔ u bɛ taa mɔgɔ dɔw traité k'o kɛ jamanaden jugu ye ka taa dɔw kɛ jamanaden ɲuman ye donc olu bɛɛ de ye kɔlɔlɔ ye guerre in kɔnɔna la parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kana ka tiɲɛ de fɔ donc fo ka tiɲɛ fɔ autorité k'a fɔ a bɛ ka taa sira dɔ fɛ a y'a kɔlɔsi sinon a kɔlɔlɔ bɛ tila ka na bi aw yɛrɛ kan a bɛ tila ka na bi aw ka fanga yɛrɛ kan mais n'a fɔra ko n'i ye o kuma fɔ k'i ye jamanaden jugu ye Bogole a kuma ka gɛlɛn jamana kɔnɔ dɛ an dun si tɛ maliyɛn ka tɛmɛ si kan
i bɛnba dɔ ye kɛlɛ dɔ kɛ depuis Sunjata Keita na ne yɛrɛ bɛnba dɔ ye o kɛlɛ kɛ donc maliyɛn bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ ten jamana fila t'a la jamana kelen de b'a la n'o ye o ye Mali ye maintenant a bɛ se ka kolo suma togo o togo o moyen de bɛ kɛ ne kɔni bɛ sinsin yɔrɔ mun kan o ye famille intalakaw ye vraiment fɛɛrɛ ka kɛ k'u n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na olu de bɛ k'u ka fanga ta k'o yira Kidalikaw la yen et maintenant o bɛ fɛ ka taa n'a ye Siako kɛlɛ kan Siako kɛlɛ tɛ yen Mali a sariya bɛ boli maliyɛn bɛɛ kan et maintenant Mali drapeau a kana ka respecter maliyɛn bɛɛ fɛ Mali armée ye armée kelen de donc maliyɛn bɛɛ kana k'i yɛrɛ o armée de kɔnɔ donc ka DDR comme kun fɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya ta wala n bɛna kuma dɔ fɔ an kana ɲinɛ accord ko in kɔ dɔw b'a fɔ ko nin accord ko bannen donc kumakan dɔw de bɛ accord kɔnɔna la et maintenant o bɛ développement ko fɔ Kidali jamana yɛrɛ kɔnɔna la donc a ka kan olu yɔrɔw ka ta k'olu don da la et maintenant k'u sinsin armée minnu bɛ ninnu bolo a k'a bila cɛ o cɛ n'i bɛ fɛ ka don armée la i ka na cɛ o cɛ ni baara wɛrɛ mun ka di ye donc financement ka ɲini vraiment ka Kidal a développement ka a kɛ sɛbɛ ye k'a kɛ priorité ye école ko b'o la santé b'o la hali sɛnɛ ni bagan mara olu bɛɛ bɛ o la bɔgɔlen donc an ka formation an ka kalanw kɛ o de nafa b'an bɛɛ kan. D'accord, vraiment merci beaucoup Ngolo. Donc maintenant n'i y'a ye fana k'a fɔ i ka kuma sen fɛ i bɛ kuma k'a fɔ ko stratégie t'an bolo fɛn o fɛn bɛ yen mais e yɛrɛ fɛ c'est à dire que solution parce que ni Ngolo kumana i ye fɛn dɔ de ye mun bɛ défaut bɛ anw yɛrɛ fan fɛ. Il y a comme ça. Et c'est comme solution. Ok, merci. Bonjour, Kelena, Elfrey, Yakado Rafo, ni Sebelite Kelenka. Page qui mène à un bureau Kelenka. Katlaka article Badin, Sebeka solution Badin Kala. Ka solution est Sebeka, Chisente la Kachiro Chamana, bombé dans Orola. Maintenant, Kana Ika Kumakonana, le fin que l'on fait un plateau qu'en 600. État, il faut faire Mako État, Jamana. Barka ba de bala relation droit international là barka wéré droit international là on faut ma ko sujet principal état le sujet principal ni aw kon bangla ka fo ka be état de l'État ka yere ma khorana ba bula ka indépendance ba bula ko a donné les Nations Unies fait ni aw ma se ka mi ke dien kono de o te mo shi no de o ya ka fugada de o ya ka fin don bada de donc an la son ma flo na son ma amanga erado don état là ni ba ka fo a o sona domina ka fo ko bon ameta ka bon Mali kono ministre sona o yefoti ke ameta ka bon Mali kono o ye fait kele mi fala Mali ka souveraineté jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo o kama ni jamana ko kan ka taa an man ka minɛnw ta ni Mali ko min k'a ka yɔrɔ bila o bɛ taa l'état souveraineté état barika bɛ état la état le bɛ organisation banquer état le bɛ organisation faga donc olu de ye sujet principal donc n'an ma se ka min kɛ faute b'an la mais an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na kɛlɛ in a ka ɲi ka kɛ de a ka ɲi ka lakuru jamana k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ sɔrɔ donc o kɔfɛ défense b'a ka baara la an bɛ se ka min ɲini sisan o ye politique ko ye an ka baara kɛ ka politique ko lakuru parce que ni politique nationale politique sous-régionale ani politique internationale ni an ma se ka olu don an sagodaw fɛ an ka baara bɛ kɛ foyi y'an bolo misaliya la politique nationale la i b'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen sisan an bɛna bɔ transition kɔnɔ cogoya jumɛn alors ni filɛ ni galama dun cira ɲɔgɔn na Bamakɔ a bɛ commandement bɛɛ tiɲɛ i n'a fɔ 2012 donc o yɔrɔ ka ɲini ka lakana politique sous-régionale fɛn min ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ani tɔn ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni an ye pas dɔ kɛ ka alliance créer mais alliance in bɛ situation min na cadre min de don a bɛ cadre min kɔnɔna na an b'a fɔ ma bon jagoya furu don mais circonstance de nana n'a ye mɔgɔ tɛ se k'i sɔnni sigi o kan mais base minnu bɛ yen an ka ɲini ka na don hors constitutionnel kɔnɔna na ka taa an ka cakɛ an ka jɔyɔrɔdaw minɛ nin yɔrɔ ninnu na ka nin fɛn ninnu bɛɛ capitaliser an ka avantage la ayiwa mission min fɛnɛ tagalen min filɛ tan mission min taara mais o y'u ka compétence baden de to agence bolo nin tɛ furu sariya ni ONU cɛ an bɛ ONU na bi an b'a la sini Mali yɛrɛ donla Mali yɛrɛ y'i donla jɛkulu la tɛmɛnen na jɛkulu minnu ko k'u bɛ charte kɔ k'u bɛ charte bato alors donc Mali donlo la ayiwa fɛn min ye o politique kɔfɛ diplomatie nasira la fo baara ka k'o yɔrɔ la Modibo Keyita ye min fɔ la politique de bon voisinage jamana i bɛ ko dɔ kun k'a se k'i ka jamana lafiya i ka jamana ka intérêt yɔrɔ min na ni courant bɛ Alassane bolo ayiwa nin b'an bolo yan a fɛnɛ mako b'an na an fɛnɛ mako b'a la ni fɛn min yɔrɔ min na il faut olu stratégie ka bila sen kan pour que ka jamana lafiya ka jamana denw lafiya donc baara de don donc k'a bɔ kuma na k'a f'i ɲɛna fɛn min ye état ye barika de bɛ état la ni an ma se ka min kɛ k'a ka état yɛlɛ o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ o ye aw yɛrɛ nɔ de donc an bɛ se ka bɔ baro la o yɔrɔ la k'a fɔ Ala ka kɛlɛ ja an ka sɔrɔsiw la Ala ka sebagaya di an ma merci.
Maître Koto. Bokele jamana n'i ko ko jamana i ko ko fɛn saba jamana mana f'i ye fɔlɔ jamana y'a ka dugukolo de ye n'an b'a fɔ o ma ko territoire an bɛɛ b'a kalama Mali bɛ bi la denga in kɔnɔna in na san 10 ani kɔ bi Mali ka dugukolo bɛɛ yɛrɛma hɔrɔnya tun t'a bolo. Bon, n'o t'i bolo dankarili min ka jamanaya yɛrɛ la fɔlɔ an b'a fɔ nanzarakan na l'existence de l'État même en tant que tel la bɛ dankara la. Nous on n'avait pas l'intégrité, la totalité de notre territoire national. Ka d'a kan à partir de tun bɛ sous la tutelle de la communauté internationale. O tun ye l'ONU a n'a ka affilié ye. Filanan ye mun ye n'o jamana in n'o dugukolo in b'i bolo. O jamana kɔnɔden minnu b'a kan u bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn o jamana in kɔnɔden ye a sabanan ye min n'o nafa ka bon o ye jamana ka fanga ka boli a bɛɛ kan an balila k'an ka fanga boli Kidal kan depuis 2013 o kɛra nanzaraw de fɛ bon bi ni baaraw bɛ ka kɛ pour que o ka se an ka se fɔlɔ k'o sɔrɔ n'an y'o sɔrɔ nin fɛn saba mana fara ɲɔgɔn kan Mali ka jamanaya kuma bɛ fɔ l'existence de l'État au sens propre du terme et au sens même du droit national et international a bɛ sɔrɔ ka bange jamana bɛ yen bi a daminɛ Faransi la Faransi ni Corse filɛ mun na n'i bolo b'a kan na i bɛ taa Turki bi PKK bɛ yen nɔ mun na n'i bolo b'u kan na fɛn de don jamana ka dugukolo o ye jamana ni de ye. Kɛlɛ min b'a la bi n bɛ se k'a fɔ kɛlɛ in wajibiyara an kan de a wajibiyara an kan mun na et puis a bɛ kɛ fana a ti kɛ contre maliyɛn dɛ a bɛ kɛ maa min ko an ti fɛ aw kana Mali yɔrɔ dɔn o de ye ninnu ye o i b'i ka jamana kɔnɔ l'ONU min taara n'u bɛ ka taa sisan u y'a fɔ sɛbɛn in kɔnɔna la ko Mali ye jamana kelen ye n'an bɛ taa an ma ka kan di Mali faamaw ma mais maa dɔw nana k'a tɛ di aw ma olu ma kɛlɛ wajibiya aw kan bon marifa de bɛ wolo bolo. Donc kɛlɛ bɛ kɛ de négociation min b'a la négociation ko kuma min b'a la o wagati in tɛ sisan ye o an b'an jɔ sisan an bɛ mun de fɔ parce que an bɛ mun de fɔ ni min ye min banna ko aw tɛna don Kidal kan kɔnɔ donc n bɛ se k'a fɔ c'est une guerre imposée donc la guerre là on va la faire contre ceux qui empêchent le Mali de recouvrer la totalité de son territoire national o kɛlɛ in a bɛ kɛ k'a sigi ka kuma sisan o tɛ sisan ko ye. Ni Mali y'a ka dugukolo bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sisan fɛn fɔlɔ min bɛ kɛ sisan ne o y'an yɛrɛ ka sigi ka kuma accord min bɛ yen nɔ n'o bɛ ka accord d'Alger in a tɛ se ka labato accord d'Alger in tɛ se ka labato misaliya ye mun ye a fɔra ko sɔrɔsiw ka labɛn l'armée reconstituée ka na dès la signature a signera depuis 2015 n ko en 2020 de ka bandaw to fanga la nanzaraw y'a bɛrɛbɛrɛ n'u farala ɲɔgɔn kan ka olu sɛnsɛn ka na dɔrɔn Kidal ka a y'i bila so kɔnɔ ka da sogow da la ka tɛgɛrɛ fɔ ko ko y a eu des avancées remarquables mais o bangera mun na bi foyi donc n bɛ min fɔ ni kɛlɛ in mana kɛ sigikafɔ min bɛ kɛ u ye Kidal n ti mɔgɔ tɔgɔ fɔ c'est-à-dire ethnie dɔw de bi depuis Mali ma ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o ne tubabuw ka allié ye baara ka se ka kɛ u k'u yɛrɛ dɔn maliyɛn ye o sigikafɔ kɔnɔna in na min bɛ tugu o la o ye an k'a lajɛ joona c'est-à-dire an bɛ furancɛ fanga min kɔnɔna in na baara bɛ se ka kɛ cogo min an ka bɔ o kɔnɔna in na ka na don ordre kɔnɔ o bɛ sɔrɔ ni mun ye an ka se ka kala fili ka jamanaw ta maaw ta u ka na ni kalafili sira ye o bɛ kɛ sababu ye Mali balilen b'a ka sigiyɔrɔ minnu na diɲɛ kɔnɔ CEDEAO b'o la l'Union africaine b'o la Nations unies b'o la a ka se ka na i cogo yen nɔ k'i da don diɲɛ yɛrɛ marali ko la a ka ɲɛtaga in ale b'a fɛ cogo min ka dɛmɛ bɛ yɔrɔ min k'o kuma ta k'a lase a sabanan ye mun ye ni b'o fɔ n'o kɛra o ye jamana in yɛrɛ ka développement de ye bon n'i ye développement fɔ caman b'a fɔ oui Kidal bi école tɛ yen bɛɛ bɛnnen b'o ka san dama in na dɔgɔtɔrɔso tɛ yen foyi tɛ yen mais jamana in ɲɛsin ka se ka kɛ jamana in ka ɲɛtaga de ma jamana in fan bɛɛ de mako bɛ ɲɛtaga la koyi Kidal dɔrɔn tɛ dɛ hali n'i taara Kayi n bɛ bɔ yen de dugudenw ye nɔ bi école karamɔgɔ tɛ yen école so tɛ yen donc ɲɛtaga in
parce que n'i y'a jateminɛ san 30 kɔnɔ dɔ kɛra mais san 30 kɔnɔ caman de tiɲɛna ka na nin kɛlɛ in ta guerre in ta insécurité ta ka fara kan naaninan ye mun ye jamana ɲɛmaaw en 91 min kɛra filiba ye k'an ka sɔrɔsilakaw fanga dɔgɔya kɔrɔnfɛla in na o de ka kan ka ban bi Mali ka autorité a bɛ incarner n'an ka sɔrɔsi n'an ka polisi n'an ka gendarmerie n'an ka administration de ye parce que nord in enjeu wɛrɛ b'a la nanzarakan na ni jamana kɔnɔdenw ka ne sigi k'a fɔ ni n taara Kidali nin y'a bannen ye nɔ kɔrɔnfɛla in fɛn de bɛ yen Bukele fɛn min ni diɲɛmaa mako b'a la donc o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'o labɔ k'o labaara u tɛ taa lakana kɔ fiyewu u ka baden de kɛ de façon permanente hein yɔrɔ in a lakanali ko in tulonkɛ kana k'a la. Bakari maître i ye kuma dɔ fɔ mais ne bɛ e ɲininka e ko sisan kɛlɛ nin ka kɛ ni kɛlɛ nin banna maintenant mun ye ordre constitutionnel fɛngɛ o kan ka na yala est-ce que ni kɛlɛ nin komi e y'a fɔ nin est-ce que banko bɛ ni kɛlɛ nin na. Banko b'a la o ni ko ko banko b'a la an bɛ min nɔfɛ k'a fɔ ko jamana in bɛna sécuriser ka basigi ka ban pewu ka sɔrɔ ka kalafili kɛ ayi o tɛ sisan ko ye o bɛɛ bɛnnen b'o kan o non o tɛ sisan ko ye parce que maa ninnu ni n'a dankarila o la u seyɔrɔ la o t'a yira k'a fɔ k'u bolo jiginnen ye k'u ser'u dan na o u bɛ continuer jatigɛwale ani ka maaw sɛgɛn ka tiɲɛli kɛ o baara in ti ban sinikɛnɛ o ti ban san wɛrɛ o tɛ ban 2020 o de la n ko an bɛ continuer ka sécurité k'a labaara de façon permanente an bɛ min nɔfɛ sisan n'o sɔrɔla an ka ɲɛsin an bɛ se cogoya min na ka na an yɛrɛ sɔrɔ dans le concert des nations o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ ɲɛtaga min an bɛna o boloda o baaraw bɛ se ka nɔgɔya an bolo. D'accord, ok. Berthier. Bon, o yɔrɔ la an bɛ kuma kuncɛ ni ko damadɔ ye i b'a dɔn tɔn fɛn fɛn bɛ CEDEAO ni Union africaine an b'a mɛn chef du gouvernement yɛrɛ ka discours caman na a bɛɛ caman hakilina fɔlɔw taara Mali kɔnɔ yan mais nin jagoya tɔn min kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ circonstance fɛ n'o ye alliance 3 pays ye économiquement an bɛɛ b'an disi kan mais an y'an bolo di ɲɔgɔn ma nin cadre in kɔnɔ nin wagati in na hakilina in bɔra Mali de la ni n ye faamuyaliw sɔrɔ ko in na n ye information minnu sɔrɔ a la donc an k'a lajɛ anw bɛ hakilina baw ta ko caman na n'a bɛ taa kɛ ko ɲɛnama ye tuma min na o b'a sɔrɔ Mali yɛrɛ tɛ posture ɲɛnama la o de la n bɛ to k'a fɔ n ko fayiba b'an ka diplomatie la an ka kow kɔnɔ an k'a lajɛ hali nin ko in kɔfɛ i comme docteur a fɔ nin ko in ka labɛn a ka don hali constitution yɛrɛ kɔnɔ Mali ni Burkina ni Guinée ka nin alliance pour que dan bɛ se ka kari ko caman na i y'a ye a nafa ni dɔ ye mun ye a fɔlen ko pétrole kun bɔra bi Niger ka exploiteri daminɛna ministre taara a fɔra ko Niger bɛna an dɛmɛ pétrole ko la a kana dan dɔrɔn kɛlɛ in ta dɔrɔn ma parce que diɲɛ mun ye minnu b'a fɔ ko nin bɛɛ b'an bolo an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ an bɛ tan diɲɛ o ye nkalon kuma ye cɛ hali ne n'i ka wari b'i ka so kɔnɔ k'i tɛ bɔ k'i ta i ka wari t'a tobi ka dun i bɛ bɔ ka taa i ka wari di dɔ ma k'o ta minɛ de ka bɔ diɲɛ nafaw de tugulen don ɲɔgɔn na an ka se k'an yɛrɛ fana ka intérêt défend filanan ye mun ye a mɔgɔw bɛ an ka ɲɛmɔgɔw la minnu b'u ka kanu de communication kɛla ka ko bɛɛ kɛ ko politique kuma yɛrɛ kana fɔ k'a kana fɔ yɛrɛ de ko élection kuma bɛ kɛ jamana bɛ ta jamana bɛ tan he n ye kɔlɔlɔ dɔ f'i ɲɛna mun fana tɛ guerre ye dɛ kurantigɛ in bɛ ka mɔgɔ dama min faga a bɛ ka mɔgɔ dama min dumuni tanya o fana tɛ guerre dɔ ye wa jamana mana bila gɛlɛya économique kɔnɔ ka se degré dɔ la o fana y'a dama kɔlɔlɔ de ye an bɛ diɲɛ tɔnbaw minnu kɔnɔna la kɛlɛ in dɔrɔn tɛ victoire ko ye koyi kɛlɛ in ni diplomatie bɛɛ de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ f'an k'a lajɛ kalataw ka labɛn jamana in ka bɔ nin kɔnɔ je crois que débatteur bɛɛ da sera a ma wa ne yɛrɛ fana bɛ segin a kan fo jamana in ka bɔ an ka bila ordre constitutionnel kɔnɔ an k'an sigiyɔrɔ minnu minɛnen don an na diɲɛ selekew ka siègew kan an ka taa segin a kan mais comme n ye mun f'i ye
fa ni ko ka kɛ fanga bɔ Bamako kɔnɔ parce que Bamako yan minnu dahirimɛni fana n'u ka yelen bɛɛ bɛ kɛlɛ yawali la olu yɛrɛ tɛ fɛ bi a ka fɔ pewu ko élection ko kuma ko non ko politique mɔgɔw ye jamana feere politique mɔgɔw y'a kɛ tan de 91 à aujourd'hui je crois an si kun tɛ manabɛlɛ bona an fɛn fɛn bɛ nin plateau in kan an bɛɛ b'a dɔn maliko in ɲagamina cogo min na e b'a sɔrɔ e ma poste k'a la fɔlɔ ne ma k'a la fɔlɔ mais a kɛra an bɛɛ ɲɛna an bɛ segin an kɔ sisan ka erreur ninnu corriger cogo min na malien ka dans l'unanimité gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ ka tugu pouvoir kɔ k'an kana malo jugu ye o kunnaja de bɛ transition in kɔ dɛ donc maa si kana faamaw nɛgɛn ko ni maa min élection ko kuma bɔ i da k'i ye Mali jugu ye ko e ka kan ka don kaso la ou bien e ka kan ka nɛni ou bien e ka kan ka bugɔ non élection in b'an permettre de ani diɲɛ maa ka sigi ka kuma an k'an place kɔrɔw sɔrɔ minnu kun b'an bolo parce que diɲɛ bɛ taga ten de mɔgɔw ka nafaw de bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ filanan permettre à l'état réforme minnu fɔra olu ka appliquer Mali ye réforme minnu ta tantɔ décentralisation ni fɛnw état ka exister comme il le faut mɔgɔw kana ta dɔrɔn ko parce que ninnu ka groupe ye marifa ta nin yɔrɔ la an bɛ poste d'u ka maa dɔw ma an b'u don nin ministère la an b'u kɛ tantɔ non il faut que l'état existe réellement mun ni mun ka kan injustice sociale in ka kɛlɛ k'o bɔ yen ni olu bɛɛ de bɛ nin kɛlɛ in cause la n y'olu fɔ i ka fɛn nin kɔnɔ yan maa laban ni mun ye mouvement ninnu a bɛɛ ka fɛɛrɛ ka kɛ a bɛɛ bɛ se ka ci cogo min na les groupes armés la dan tɛ Kidali dɔrɔn ye dɛ a bɛɛ ci a bɛɛ bɛ se ka marifa bila cogo min na la sécurité de l'État revient seulement armée de ma et minnu bɛ o mɔ fiyɛ na wa an m'an sigi o kan koyi olu fana ka tɔrɔmɔɲɔgɔn de kunbɛn k'u y'u ka dugu garder n'u ka marifa ye la n'a f'i ka plateau kan n'a furulu fana ma sisan nɔ ko ayiwa ko état y'a fɔ ko ka marifa bila i b'o kuma fana mɛn tuguni ko an ye nin bɛɛ kɛ mun de bɛ k'an ye tout ça c'est des choses à préparer n'an ma ɲa k'an b'a fɔ il faut que an ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ nɔgɔ tɛ mun na kanu de communication minnu bɛ ka bila ka kumaw fɔ olu tɛ information dɔw ye propagande de ye e kana politique ko kuma fɔ i da la élection ko kuma kana fɔ i da la an dun ye datu di k'a fɔ an y'a di jamanadenw yɛrɛ ma n'an yɛrɛ dama bilala ɲɔgɔn na tuguni an ye datu di dɔw sigilen don k'a fɔ o dati kana wuli donc sigi ka kuma ka kɛ anticipeli ka kɛ ka tiɲɛw da yira ɲɔgɔn na jamanadenw yɛrɛ kana na bila ɲɔgɔn na an ka sɔrɔ ka taa fɔ ko karisaw de bɛ karisaw jukɔrɔ en Mali on a toujours essayé de parler ainsi. Ok. D'accord, donc oui. Donc ne bɛ kuma kun cɛ n'o ye k'an ka foli lase un frère bɛɛ ma table la surtout vous aussi quelles que soient les données je sais que émission a bɛ lajɛ yɔrɔ caman et puis ça permet aussi maliyɛnw ka ko caman faamuya mun tɛ réseau kumaw ye. D'accord. Merci. Bokar kɔrɔfɔ tɛ Ismaila Fane vraiment an b'i fo k'i walima dɔn an mako mana jɔ la waati o waati i bɛ na mouvement jamana kanu donc vraiment merci docteur Ngolo vraiment merci beaucoup maître vraiment an b'i fo i ni ce kosɛbɛ donc mun ye Soumaila Berté vraiment merci beaucoup. C'est moi qui vous remercie. Berté Bokar pour que me bo ka ɲɛsin Serifa la ok an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ma nin waati na je pense que an ye wele bila maa minnu ma donc ma hakili juru caninenw don o ye ɲɛfɔli kɛ bi su in na min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la bonya ni karama ni lafiya ni ladiriya kɔnɔna na o kama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka bɛɛ fo maa o maa kun sɔgɔlen don Serifula tele na wagati na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Bokar an bɛ a fɔ bɛɛ ɲɛna mɔgɔ min tun bɛ plateau kan yan fɛn dɔ bɛ yen il faut le dire c'est-à-dire que au niveau même de notre armée armée ko ka di an bɛɛ ye mais an b'a fɔ fana k'a nɔgɔ bɔ a la et olu dun
mɔgɔ ma kan ka da don o ka fɛngɛ kɔnɔ armée ka kuma na vraiment ça c'est un message de lancer armée ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma i y'a faamu un civil ni Mali tɛ an ma de ka nin ye un civil aujourd'hui qui connaît armée ka secret bɛ yɔrɔ mun na quoi o bɛ t'i sigi réseau kan k'o fɔ vraiment donc o kɔrɔ de ko o bɛ an yɛrɛ Mali yɛrɛ livrer la an juguw ma su ni tile quand tu regardes ninnu ka kuma bɛɛ la o b'a yira de k'a fɔ ko vraiment civil yɛrɛ ma kan ka da dɔ la donc à partir de dès l'instant ce soir que an ka autorité militaire n'a bɛ wuli k'a jɔ a ka wuli k'a jɔ ka déclaration dɔ kɛ que à partir d'aujourd'hui an t'a fɛ ka civil si mankan mɛn an sɔrɔ su ka fɛngɛ kɔnɔ vraiment n'a sera kunnafoni yɛrɛ bɛ se ka di cogo min na non à part la dire pas i y'a faamu ni dire pas ko nin o don mais bi c'est-à-dire que mɔgɔ t'a dɔn i b'i ko min i bɛ t'i jami vraiment i y'a faamu n'u mana wuli n'a ye fɛn dɔ sɔrɔ su sɔgɔma dɔrɔn mais an donna Kidal ka ban an pourtant a si tɛ tiɲɛ i y'a faamu sisan ka mɔgɔw wuli k'o jɔ ja kan donc réellement là on salue tout le monde donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen mɔgɔ min y'an dɛmɛ ka baara k'an bolo mun ye direction générale Serifula Bangoni monsieur Ousmane Sogore monsieur le directeur an b'i fo ka i dɛmɛbaga mun b'i kɛrɛfɛ la direction commerciale les ressources humaines oui, maintenant le caissier et le comptable. En bas, à Bella Djenofo. Vraiment, merci beaucoup. La nuit du partenariat. Bara Moukera, vraiment, en bas, faut qu'on se mette à la casse en retard d'Ama. Nous, Boradron, Amina Mourmabouya. Nous, Bouya Koulibaly, en bas, à l'effort. Maintenant, Mohamed Keita, le russe, en bas, à Fou. Mohamed Keita, un de fois, Mohamed Kerefe, oui, Adama S. Koulibaly. Dans le Boré. GMT, Moussa Traoré, le programme Madro, Abou officiel, Abou Diabaté Lassa, Ambafo. Amta Régie là, Coach Diara, Ambifo, Chaga Koulibaly qui fana fo, notamment Gabo, Mouye Didi beaucoup mieux, Ani Abouaka Traoré, NB, mais d'autres. Allez le Béchouna. Donc, on est Dougmana Lassa, en Dougma, non, mon fait, Krankla Gardien, Ambou Oufo, Oye Moussa Diara, Tchakra, donc Oufo, Ani. Ama ɲini an ka chauffeur fana kɔ an y'a fɔ n ko o bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa o bɛ da bɛɛ kɔfɛ Lamine Traoré, Seydou Diallo ani Youssouf Diallo a n'a tɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ani garde national maaw fana olu bɛ an ka kumaso kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la ka an garde donc an bɛ garde national maaw fana fo. Asa Sempara an b'i fo mun ye Aminata Sempara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an b'a fo Babina Sumunu k'i fana fo mun ye Go Aïdara Bouaké k'ale fana fo mun ye Madame Touré Djenaba Konate Mayembo Reda k'i fo Nasri Fikirati an ma ɲinɛ kɔ mun tɛ Banta Traoré Abobo Paye an b'ale fo n'o bɛ Mori Traoré Mamadi Mori Abidjan Ablo Leni Ablo ba an b'a ale fo Leni kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ mun ye Dra Banama Place la Alimami Traoré Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Baga, police Zegwa, Ndaga Wuludo, facilité au bête de tout le monde, vraiment la police de Zegwa, en bas Bella Djenofo, notre Gaboy, Ameta Kadjana, donc seulement Djara, au Frabé, Amé gendarmerie, la douane, Ambou Befo, faut voir mes frontières là, Baga Tola, Ani seulement Tora. Donc, quand moi, Koucheni, Joy, Mali de Jeux Korodia, voilà, donc vraiment, ça sera qu'on gagne. N'o tɛmɛna ka bɔ dɔrɔn an bɛ a kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Cherif Madane Aïdara Bani a bɛ États-Unis a dalen bɛ yen ani a denkɛ u n'a furumuso ani a ka délégation Bakane donc o taara kun mun na Ye Samake i y'a faamu Ye Samake ani Banu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o taara donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ɲɛ ka d'u ma donc k'an b'a ɲini Bani fɛ bon retour o barika ye donc o bɛ taa fɛn o fɛn ɲini vraiment an b'o bɛɛ lajɛlen fo Ala ka nɔgɔya ka di a bɛɛ lajɛlen ma donc invité an b'a ɲina ko an b'a fo kosɛbɛ su ni tile a bɛ na donc n sera dan nin dɔrɔn ma don n'a nata la an bɛ na wele ka na kɛnɛ kan donc vraiment merci beaucoup El Hadj Mohamed Sako mouvement jamana kanu an b'i fo président donc ka kuma kun cɛ merci beaucoup a k'an bɛn.